Balmao biye arabaye juin kalo tile 15 san 2020 an ka bi don kibaru o bena kɛ don kibaru kɛrɛnkɛrɛnnen de ye. Don kibaru min n'a fanba bena lasaw ma o balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ. An balimaw o tɛmɛnen kɔfɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw bena lasaw ma bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunungo lansarada waati la Mali alisilamɛ tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali olu tun ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ Bamako kabini juin kalo tile 12 Centre International de Conférence de Bamako la. Aw bɛɛ baro in sigi kun dɔn. Jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a laɲini ka fɔ waati de sera misiri kɔnɔnaw ani wajiluw yɛrɛw bɛ kɛ togo min na ka se ka ɲɛfɔli ko la, wa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ togoya la min tɛ jamana bɛnkan ni sariya ye ka se ka dankari ko la. Kabini nin kibaruya in de bin na Mali alisilamɛ tɔnba y'a jira ka fɔ olu ka baara de ye nin ye. O de senfɛ maa 200 ni maa 2 ɲɔgɔn bɔra Mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ ka fara région 9 ɲɔgɔn kan fo ka se Bamako yɛrɛ n'a nɔfɛ dugu n'a kɛrɛfɛ duguw ma. Ninnu ye barosigi kɛ. O barosigi nana bange hakili jagabɔla u yɛrɛw bɛnkanw kɛra min ye. U tun ye kunnafonidilaw wele kunungo tarata juin kalo tile 14 ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan. Aw bena bɔ kunpanna bi Mali alisilamɛw yɛrɛw bɛnna mun de kan? Wajilu kan ka taa sira kura jumɛnw fɛ? Jɔn ni jɔn de kan ka kɛ misiriw ɲɛmaw ye? Hali misiri kɔnɔna a tɛ taa bonya ni tanga min kɔ. O bonya ni tanga min n'o sirilen bɛ alisilamɛya yɛrɛ ka magoɲɛw na. O Conseil islamique ye dantigɛli kɛ kunungo. An bɛ n'o dantigɛli kibaruya ninnu lasaw ma. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye waati min na jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba Asimi Goita ale sugantira bandaw tun bɛ jɔda min na ka bila ye. Ale fana y'a lajɛ k'a fɔ ani maa minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw kɔfɛ o ye malidenw minnu bɔra n'u ka bɔli kun dɔ tun ye yɛlɛmali ye. Jamana tun bɛ mara la cogo min na ka se ka jamana bɔ sira kan ka bila sira kura kan. O kulu min sigira o ko de ma ko M5 RFP. O M5 RFP o kulu in sigira sen kan waati min na ninnu ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro. Ala y'a kɛ fanga in paro na. N'a ma ɲɛ ka fɔ furancɛ fanga kɔni nana sɔrdasi minnu ye fanga paro o tun ye Comité National pour le Salut du Peuple CNSP. Ninnu y'a ye ka fɔ furancɛ fanga baara tɛ se ka taa ni M5 RFP ma wele. O weleli de senfɛ u y'a laɲini nin kulu in yɛrɛ maaw fɛ u ka maa jɔnjɔn di u ka se ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye. O maa jɔnjɔn min dira o kɛra dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye. O dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga baara minnu kalifalen b'a la kabini a ye baara in jujɔn fo ka se bi ma a yɛrɛ sera ka mun ni mun kɛ. A tun ye wele bila Mali kunnafonidilaw ka bɔ kunnafonidisow caman na. Ɲininkaliw caman tɛnkuna dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga la. Nin ɲininkali ninnu bɛ tɛngu waati min na o kɛra waati la waati min fana ni Mali kunnafonidilaw tɔgɔla bonba min bɛ Bamako yan n'an ko a ma ko Maison de la Presse. O ɲɛmɔgɔw fana tun ye wulikajɔ kɛ. O wulikajɔ ninnu ma taa woyɔ kɔ. Jamana yɛrɛ ni dɛmɛ ni magoɲɛ min ka kan ka don Mali kunnafonidilaw ma u y'a jira ka fɔ kabini dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kɔni nana Mali kunnafonidilaw ni mɔnɛ u ni degun wa u ni tɔɔrɔ. O kuma min fɔra Elhaji Banjugu Dante fɛ a kuma in ye dugu labɔ bi kosɛbɛ. Nka dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tun ɲininkara kunnafonidilaw fɛ kibaruyaw caman na min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ sɛnɛko kan. Mali bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ ka se kunnafonidilaw ka hakɛw ani kibaruyaw caman. O barosigi jaabi minnu dir'o kɛnɛ kan aw ka to sɔgɔlen do kibaru la radio Bɛnkuma n'a baara ɲɔgɔnw olu bɛna laseli kɛ bi ka se ka aw bɔ kunpan na inshallah. An balimaw o siratigɛ de la Elhaji Banjugu Dante. Banjugu Dante ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni kunnafoniko fɔra Mali kɔnɔ a fana jɔda ka bon bi kosɛbɛ. Waati min na kunnafonidila minnu bɛ ɲininkali kɛ bamanankan na olu tun y'a laɲini u ni Banjugu Dante ka barosigi kɛ. O barosigi de senfɛ Banjugu Dante fana ye kibaruyaw caman di ka se ka foroba jama k'o bɔ kunpan na. Nin kibaruya in dira hukumu kɔnɔ hukumu min n'a kɛra yɛrɛjɛya siraw fɛ. A tun jirala ka fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ye sefa wari 600,000 na kunkanfɛn di Mali kunnafonidilaw ma
nin bɛɛ de kɔfɛ anw radio bɛnkuma an ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila Elhaji Banjugu Dante ma a kana ɲɛfɔli kɛ yala nin ko in ye tiɲɛ ye wa maa bɛ se ka nin faamu cogo di dɔw y'a jira k'a fɔ sefa wari ye miliyɔn 600 ɲɔgɔn dira Mali kunnafoni dilaw olu yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ kuma in fɔra cogo min na kuma ninnu ye yɛrɛmandiya kumaw ye wa min ye tɔgɔ tiɲɛ siraw ani farafaraliw laɲini foyi tɛ nin kibaruya in gansebaw la ka se ka Mali kunnafonidilaw fara o de kama bi do kibaru kɛnɛ kan Elhaji Banjugu Dante ale y'an ka mɔgɔ welelen ye kibaruya o kibaruya bɛ n'a bɛ tali kɛ Mali kunnafonidilaw kun kan ko kibaruya kan aw ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ kunpanna bi do kibaru kɛnɛ kan nin de bɛna fara kibaruyaw caman kan yanni waati banni cɛ aw bɛna faamuyali kɛ foyi tɛ aw ma hakilisigi ni basigi ni lafiya ka se k'aw ka do kibaru makɔnɔ nin y'o waati selen aw bisimila inshallah kibaru a bɛ jujɔn waati min na an y'a da u tulo kan ka fɔ maa kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo bi do kibaru kɛnɛ kan o maa kɛrɛnkɛrɛnnen o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Elhaji Banjugu Dante de ye Banjugu Dante ale ye Mali kunnafonidilaw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba ye n'a ma ɲɛ ka fɔ dugudugumakumaw cayara o dugudugumakuma ninnu y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga min bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la bi a n'a ka minisiri min ka baara ɲɛsilen don kunnafonidilaw yɛrɛw ka hakɛ ɲɛnabɔli ma ko ninnu y'a jira k'a fɔ Mali kunnafonidilaw tun bɛ dɛmɛ min sɔrɔ kabini 1996 k'an bɛ don min na bi jamana marabolo ɲɛmɔgɔw yɛrɛw ye nafolo ani kasabi min di kunnafonidilaw ma k'o bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 600 na kunkanfɛn na kabini nin kibaruya de binna da bɛ Mali kunnafonidilaw ye sunɔgɔ t'u ye Banjugu Dante min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba ye ale ye welewele da kɛ kunnafonidibɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ hali kunnafoni ganse minɛnw na minnu bɛ tali kɛ radio sow la hali minnu bɛ jaw bɔ télévision kan kunnafonidi sira kura minnu bangena bi Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko bɔlɔlɔ nin ɲɛmɔgɔw tun welela ka taa ɲɛfɔli k'u ye o ɲɛfɔli de kɔfɛ Mali marabolo ɲɛmɔgɔba fana bɔra ani kunnafonidilaw tun ye barosigi min kɛ o barosigi o senfɛ ɲininkali in kɛra an balimakɛ Yusufu Kulibali de fɛ ka bɔ radio Rampart la yala Mali kunnafonidilaw tun bɛ laɲini min na k'a jira k'a fɔ u ka hakɛw ma d'u ma Banjugu Dante kɔni b'an fɛ kumaso kɔnɔ yan nka yanni an ka Banjugu Dante bisimila dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tun ɲininkara a ye jaabi min di min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka hakɛ kan aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Yusufu Kulibali radio Rampart nin wagati in na yɛlɛ Mali bolo kan Mali kunnafonidilaw ka koɲɛ o bɛ cogo di premier ministre waati ma se sa aide min bɛ kɛ presse ye a ka imputer jamana yɛrɛ budget la walasa a kana kɛ bilen ko journalistes walima organes k'a fɔ ko an bɛ gerebuya de la mais k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de bɛ k'a dɔn an ye. Aide à la presse o kuma tɛna janya ne ye min fɔ kabini nana n ko presse ɲɛmɔgɔw ma aw ko aide à la presse ma di aw ma n bɛna ɲininkali kɛ ministre de l'économie numérique fɛ ale de b'a ɲɛfɔ n ye a ko an ma wari hakɛ min dira presse ma o filɛ nin ye papier minnu b'a bolo o filɛ nin ye ne fana k'u ma Mali kura dilali cogoya wɛrɛ b'a la o kɔrɔ ye wari min dira e ma e y'a utiliser cogo i b'a ɲɛfɔ an ye n'i y'a ɲɛfɔ i nana n'a ye tiɲɛ b'i bolo n b'o papier ta n bɛ taa yira président la o président tiɲɛ yɛrɛ la presse kan ka nin sɔrɔ o m'a sɔrɔ an k'a d'u ma ou bien presse ye nin sɔrɔ u y'a utiliser cogo min na a filɛ nin ye dɔ ka fara a kan dɔ ka bɔ a la en tout cas solution ka sɔrɔ a la n tora o kɔnɔ dara mankan wulila journaux la ka premier ministre tɔgɔ tiɲɛ ka premier ministre ɲinini ka fɔ premier ministre ye zone de premier ministre ye nin ye premier ministre ye nin ye premier ministre tɛ presse fɛ e de la k'a ye gouvernement min tɛ presse fɛ e bɛ min kɛ n'a ma dɔn o tɛ foyi ye pour que a ka dɔn fo presse k'a dɔn kɛ e bɛ presse bila e contre la e bɛ muru ta ka bila e kɔnɔ wa maa si tɛ se k'o kɛ o hali n'i kɛra premier ministre min tɛ jateminɛ kɛ ka presse bila e contre la o kɔni maa si tɛ se k'a kɛ donc o de kama n k'u ma ko hali sini a ta ka ministre voir a ye ka dossier préparer a ye kɛ discuter n'aw bɛnna kan a bɛna ne voir ni ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ n b'a ɲɛnabɔ ni ne se k'a ɲɛnabɔ n b'a ta n bɛ taa président fɛ parce que an ka gouvernement bɛ baara kɛ cogo min na fo maliyɛnw k'a faamu de a tɛ kɛ comme kɔrɔlen de e bɛ wuli ka taa président fɛ ou bien i balima dɔ i bɛ président balima dɔ ka taa ko ɲɛnabɔ sur la tête du premier o tɛ kɛ bi tuguni o
président tɛ maa siri so ou bien ka ministre bila ka taa premier ministre ka ko ɲɛnabɔ ka ministre multiplier par 0 o tɛ kɛ an ka gouvernement la. Les ministres sont les chefs de département. Ils ont des collaborateurs min kan k'u dɛmɛ u ka baara la. An balimaw nin de kɔfɛ Banjugu Dante an ka wele sera ma bɛn kuma na baara ɲɔgɔn radio minnu bɛ Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ. Anw kɔni y'a mɛn ka fɔ kunnafonidilaw ni dɛmɛ ka kan. Dɛmɛ a ju jɔna waati jumɛn? Dɛmɛ ye mun dɛmɛ ye? Nafolo min bɛ di kunnafonidilaw ma. Yala parti politigiw olu ka nafolo kumaniyali mun kɛra kunnafonidilaw fana bɛ o minɛn kelen kɔnɔ wa? O de kama an ye Banjugu Dante wele a kana ɲɛfɔli k'an ye. U b'a fɔ min ma ko aide à la presse. Mun de don? Furukufuruku min bɛ aw ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw cɛ bi. Kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔw olu y'a jira ka fɔ nin tɛ furukufuruku ye. Maa dɔ de bɛ fɛ ka tɔgɔ tiɲɛ walew las'u ma. Banjugu ni nakun b'a la bi a nakun dɔ ye kana ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ. Yala Elhaji Banjugu Dante i bisimilalen kɔfɛ bɛnkuma don kibaru kɛnɛ kan. Ɲɛfɔli min ni malidenw mago b'a la bi yala aide à la presse ko in a nana cogo di? Mun gɛlɛya b'aw kan? Mun de yɛrɛ kɛra? Aide à la presse in daminɛra waati jumɛn? Yala jɔra de wa? A ko kɛra cogo di? I t'an bɔ kunpan na e min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba ye bi Mali kɔnɔ. Sira b'i bolo i bisimila. Ko mun de kɛra? N bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ kuma minnu n'a bɛna bɔ n da kɔnɔ nkalon n'o ye haramu ye a kana yaala dɔgɔyalima n'o tɛ maaba baara ye a kana yaala n tɛ foyi ɲinina ni tiɲɛ tɛ mun kɛra Ala y'a kɛ Mali kunnafonidilaw ka soba min n'a bɛ fɔ a ma ko Maison de la Presse a ɲɛmɔgɔyara kalifala ne ma en janvier 2021 ɲɛmɔgɔya in kalifalen ma n ye layidu kan 11 ta minnu y'u ka danaya ta k'a dan kan ni o ye Mali kunnafonidilaw ye min bɛ baara kɛ privé la ani min bɛ baara kɛ public la nka f'a ka dɔn k'a fɔ ko Maison de la Presse ye kunnafonidilaw ka so mais tɔn jɛkulu de bɛ yen minnu ka délégués bɛ Maison de la Presse kɔnɔ bi i kɛra baarakɛla ye o baarakɛla ye radio télé journaux i b'i yɛrɛ ye nin tɔn in kelen kɔnɔ i ka k'a ɲɛmɔgɔ ye i kana k'a ɲɛmɔgɔ ye 1991 an ka jamana jɛna n'a ye ka démocratie kɛ kɛlɛ kɔfɛ jamana ye jɛ min kɛ ni o ye a yera k'a fɔ démocratie sinsin bere dɔ ye kunnafonidi de o kunnafonidi fo dɛmɛ ka don a la walasa mɔgɔ min bɛ baara k'a kɔnɔ a ka lafiya sɔrɔ a ka baara kɔnɔ a ka formation sɔrɔ a kɔnɔ a ka kan jamana a ka dɛmɛ don kunnafoni sow la mais k'a ta 91 na ka n'a bila bi la ko ye ɲinina ni hakilila min ye ni o ye kunnafonidilaw ka dɛmɛ ka ta budget d'état kan malheureusement o baara ma se ka kɛ parti politigiw olu yɛrɛ ta ɲɛnabɔ parce que subvention min bɛ di partiw ma o inscrilen do budget d'état la anw ta bilala ɲɛmɔgɔ min bɛ fanga la don min na o sagoya la ka Alpha to fanga la aide in dili daminɛna en 1996 u kun bi $200,000 de di o $200,000 in a bɛ di journaux ani radiow ma ni wari in nana a mobilisation tɛ baasi ye wa a man gɛlɛn yɛrɛ n'a nana $100,000 in $30,000 bɛ di Maison de la Presse ma e ka nin k'i ka fonctionnement ye $85,000 o bɛ di sɛbɛnnikɛlaw ma aw ka nin tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni critères ye $85,000 dɔ o bɛ di radio sow ma aw fana ka nin tila aw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'aw ka critères ye. Président n bɛ fɛ ka ɲininkali filanan mun k'i la c'est vrai aide à la presse in a kuma cayara kosɛbɛ a bɛɛ ye dɛmɛko de ye maintenant ni dɛmɛ sɔrɔla jɔn ni jɔn de n'a ka kan parce que an kɔni y'a mɛn ka fɔ radio ni journaux kulu de ye kulu fila ye kulu minnu bɛ dɛmɛ in bénéficier mais olu kulu minnu fana b'a bénéficier radio dun ka ca journaux ka ca dɔw yɛrɛ ko ni mankan yɛrɛ tɛ yɛrɛ olu ye organe tigiw ye aide à la presse a condition n'a fɛnw olu t'a dɔn yɛrɛ a bɛ kɛ cogo min na et puis u ma deli k'a bénéficier surtout des radios qui sont un peu éloignées de Bamako n'a dɛmɛ bɛ kɛ a bɛ di jɔn de ma jɔn n'a ka kan jɔn n'a man kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio ni journaux ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔnna a dicogo fana wari bɛɛ bɛ di Maison de la Presse de ma o k'a di yan walima wari bɛ taa minɛ ministère de la n b'a fɛ i k'o ɲɛfɔ n ye pour que au moins jamanadenw ka se ka bɔ kalama. critères minnu fixelen don walasa i bɛ se ka dɛmɛ in sɔrɔ f'a ka sɔrɔ journal b'i bolo min bɛ bɔ régulièrement kelen journal b'i bolo min ma ye dangari ko la faso ka intérêt la a k'a sɔrɔ journal b'i bolo min bɛ baarakɛlaw sara ni contrat b'i n'u ni ɲɔgɔn cɛ journal b'i bolo min bɛ impôt sara siège ka y'i bolo baarakɛyɔrɔ b'i bolo a y'aw janto nin kuma ninnu na kosɛbɛ nafaba bɛ ninnu na n bɛ tila ka segin u kan siège ka y'i bolo parce que bi caman bɛ yen k'i ye patron de presse ye ko journaux ɲɛmɔgɔ y'i ye journaux siège bɛ tilen USB de sanfɛ u bɛ tilen ka yaala n'a ye a y'aw janto nin yɔrɔ in na ni radio ta ko don o k'a sɔrɔ radio b'i bolo n'i kɛra radio so ye
fo a k'a sɔrɔ i ka arajo a bɛ ɛri hakɛ dɔ kɛ ka kuma tile kɔnɔ a kana kɛ sakamɛnɛ dɔ ye a ka kɛ arajo ye min dayɛlɛ ɛri dɔn bɛɛ a datugu ɛri dɔn bɛɛ fo mɔgɔ minnu ye dugu sigibaga marabagaw ye a kɛra maire a kɛra préfet ye olu ka attestation di k'a jira k'a fɔ ni arajo so in bɛ anw ka dugu in na a bɛ kuma wa arajo in fana arajo pirate tɛ arajo min sariya sɛbɛn b'a bolo min b'a autoriser a ka kuma donc a ka ye fana k'a fɔ arajo in ni arajo commercial don a bɛ impôt sara parce que arajo ye fila ye commercial non commercial a k'a sɔrɔ baarakɛla minnu b'i bolo au moins maa damadɔ ka yaala contrat b'i ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u déclarelen don INPS la o bɛ sara u ye ni o dossier ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɛmɛ e n'a ka kan waati dɔw kɛra wari in bɛ tila journaux tun bɛ wari caman sɔrɔ sabu kabiri ko in daminɛna arajo ka ca ka tɛmɛ journaux kan san o san dɔ bɛ fara arajoso caya kan wari in ye alifatile bɛɛ kɛ tan mangama y'a la kirima y'a la wɔyɔma y'a la wa ka ta 1996 la ka n'a bila 2022 in na mangama deli ka bɔ wari in sara ko wari in ko kuma na an nana se 2016 ma hakili la o y'a sɔrɔ IBK de bɛ fanga la wari in min tun ye 200 millions ye u nana jigin k'a kɛ 180 millions ye miliyɔn 100 ani miliyɔn 80 mais wari in bɛɛ ti bila kuluba bilen miliyɔn 90 o bɛ to kuluba miliyɔn 90 o bɛ bila ka taa ministère de la communication na donc normalement ni budget kɛra miliyɔn 90 min bɛ kuluba olu kan ka k'o di maison de la presse ma miliyɔn 90 min bɛ ministère de la communication na olu b'o di maison de la presse ma o tuma na ministère de la communication bɛ commission wele commission bɛna sigi communiqué bɛ kɛ mɔgɔw k'u ka dossier la journaux ka dossier bɛna bila maison de la presse la radio ka dossier bɛna bila maison de la presse la commission présidentielle o bi ministère de la communication de bolo ministère de l'administration territoriale radio sigi bɛ yɔrɔ min na n'u bolo ka mara kɔnɔ o ka représentant o bi do commission na ministère de l'économie et des finances wari bi bɔ olu minnu bolo olu ka représentant o bi do commission na o y'a sɔrɔ haki tɛ yen comité national de l'égal accès aux médias d'état de bɛ yen o ka délégué a bi do commission na maison de la presse ale bi commission na ale bi a secrétariat assuré ka rapport sɛbɛn urtel n'o ye radio ka mɔgɔw ye olu ka mɔgɔ bi do commission na ASEP n'o ye journaux ka mɔgɔ ye olu bi do commission na u bi dossier bɛɛ ta kelen k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ka point d'a bɛɛ ma sabu caneva de bɛ yen siège b'a bolo wa ni point hakɛ bɛ d'a ma mɔgɔw b'a bolo baara la wa ni point hakɛ bɛ d'a ma arajo bi heure joli kɛ ka kuma ni point hakɛ b'o la n'o point bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o tuma na wari bɛ tila min ni min ka kan o bɛ di o ma ka taa 2017 min na ni wari nana tila fila ye i bɛ ka tile la fankelen bila ka taa kuluba ka fankelen bila ka na maison de la presse la kuluba ma a ka miliyɔn 90 dɛrɛmɛ kelen bila ka na maison de la presse la aide titre la a ma kɛ 2018 wari mana 2019 a mana 2020 a mana 2021 a mana an bɛ 2022 la m'a fɔ kuluba ma communication kɛ dɛ m'a fɔ ma wari di journaliste dɔw ma dɛ m'a fɔ u ma mɔgɔw ka journal abonnement dɔw sara dɛ m'a fɔ u ma mɔgɔw wele k'u bila baara la ka wari d'u ma dɛ mais a bɛ fɔ wari min ma ko aide à la presse n'a kan ka bɔ kuluba kan na yan ka taa 2018 la ka n'a bila bi la wari in a dɛrɛmɛ 5 ma se yan donc wari in na sisan a bɛ i n'a fɔ miliyɔn 90 min bɛ ministère de la communication na o de kan ka kana mais o wari min bɛ na a t'i n'a fɔ san yɛlɛmana ministère de la communication bɛ miliyɔn 90 ta a b'a bila ka na ayi comme a bɛ bila olu ka budget de kan budget ninnu dun bɛ fɛ ouverture de crédit de bɛ kɛ chaque 6 mois donc premier semestre la u bɛ wari fan dɔ bila ka na deuxième semestre la u bɛ wari fan dɔ bila ka na comme kulubata in tala ka sɔrɔ bilen an bɛ 2018 la o 2018 ministère ye wari min bila ka na maison de la presse la fɔlɔ ça fait à peu près 71 250 000 pour toute l'année 2018 au 2018 y'a sɔrɔ radio min bɛ Mali la a bɛ radio 300 bɔ journaux min bɛ yen a bɛ se journaux 200 ma n'i y'a fɔ k'i bɛ dɔɔnin bɔ wari in na k'a di maison de la presse ma k'a tila radio ni journaux ni ɲɔgɔn cɛ bilahi journal dɔw ni radio dɔw tɛ 600 sɔrɔ donc wari a ma tila an nana se 2019 ma ministère de la communication ye décaissement 2 kɛ premier semestre u ye 45 millions sara deuxième semestre u ye 45 millions sara o bɛnna 90 millions ma an nana ye k'a fɔ hali o wari ni k'i b'o fana tila a tila man di mais dossier bi do cogo di ni 2018 commission bi sigi a bɛ don ni 2017 dossier de munna ka taa 1er janvier 2017 la ka n'a bila 31 décembre 2017 la baara min kɛra o kɔnɔ comptabilité impôt sarali i b'o mɔgɔw ka sara kɛli courant saraw ani siège affirmation olu papier de san min banna o papier de bi fara ɲɔgɔn kan wari bi sara o san wari bi wari de bi kɛ san min écoulé la o dossier de bɛ kɛ ka wari sara n'o dossier de ye donc ça veut dire que n'an tun ye commission sigi en 2018 2017 papier
olu de tun kan ka ladon ka baara kɛ ni o ye. N'an ye commission sigi 2019 k'a ta janvier 2018 la ka n'a bila 31 décembre 2018 la baara kan ka kɛ ni o papier o de. Donc sisan 2018 71 millions 250 000 bɛ yen 2019 90 millions bɛ yen commission tɛna sigi ko fila kɛ wari n'a farala ɲɔgɔn kan fana a ka dɔgɔ. maison de la presse wulila mɔgɔ min ye premier ministre ye a don ka se a ma o ye Bubu Sise karisa million 200 tun bɛ di anw ma wari in an bala ka caya don o don a kun bɛ tila bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ sa mais wari in yɛrɛ sera kisa ma sisan kabini a tilala fila ye ka fankelen bila ka taa Kuluba ka fankelen bila ka taa ministère de la communication na wari in tɛ se ka tila bilen e min ye premier ministre ye wari in tɛ ka fanfɛla la dɛ a bɛ Kuluba ni ministère de la communication de la i t'a lajɛ ka ko kɛ an ye walasa an bɛ se ka commission in sigi wa Bubu ko wari joli b'aw bolo an ko 2018 71 millions de dira an ma 2019 90 millions dira an ma primature ka wari dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko charge commune o charge commune ye mun ye ni Mali budget calculé la pourcentage dɔ bɛ calculer ko ye imprévu ye k'o bila primature niveau la Bubu ye 200 millions ta o wari na k'a fara wari kan donc wari kɛra 361 millions ye 2019 wari kɛra 290 millions ye 90 millions min tɛ ani Bubu ka 200 millions ye commission sigira commission sigilen komi 30 millions de kun bɛ di maison de la presse ma a ka fonctionnement na 61 millions min b'a sanfɛ a fɔra bon maison de la presse e ka fonctionnement 2018 2019 e ka 31 millions ta wari tɔ bɛ to 300 millions ye 150 millions o ka di radio sow ma 150 millions o ka di journaux ma commission in sigira ni salle kelen in kɔnɔ a président bi ministère de la communication bolo a don mɔgɔ min ye ministère de la communication ka représentant ye n'ale ye commission présidée o ye Assane Diombele n'ale ye ORTM directeur ye bi donc depuis au 2020 commission in de nana sigi commission wɛrɛ ma sigi a kɔfɛ an nana se 2020 ma en 2020 papier b'aw bɛɛ bolo état ye premier semestre la u ye 21 millions et quelques de sara deuxième semestre la u ye à peu près 23 millions et quelques sara n'i y'o wari fila fara ɲɔgɔn kan ça fait à peu près 55 millions donc pour toute l'année 2020 sur 200 millions on a eu que 55 millions or déjà en 2018 et en 2019 radio min bɛ 2020 kɔnɔ ka ca ka tɛmɛ nin kan an ma se ka 90 millions ni 71 millions 250 000 tila fo premier ministre de ɲɛna an ma ka dɔ fara wari kan walasa a bɛ se ka tila ni 55 millions dira 2020 a tila man di an y'an sen o ɛdi ma di fintala ka bɔ a la jɛtala ka bɔ a la an nana se janvier 2021 ma au janvier 2021 de ne kɛra maison de la presse ɲɛmɔgɔ ye au premier semestre kɔnɔ gouvernement ye 34 millions sara deuxième semestre vers le mois de décembre où il y a mandat d'Odi pour la seconde tranche mais au mandat in wari donna maison de la presse ka compte kono en février 2022 mais bien que au wari donna en kuna 97 millions en 2022 warte mandat ye 2021 warde donc 2021 fanana war fla de sarla 34 millions et 97 millions ni yo fara ɲɔgɔn kan ça fait 131 millions journaux cayara an b'o bɛɛ la teletigiw ko k'an fana dayɛlɛ an fana dɔ kan ka di an fana ma an ko bon wari yɛrɛ min bɛ yen o yɛrɛ taara ka journaux ni radio yɛrɛ bɔ télé yɛrɛ charge bɛ se ka na o dɔnnen don n'an ka texte kura adopté la wari caman bɛ se ka sɔrɔ sinon mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko teletigiw sen bɛ don nin ko la o surtout papier minnu bɛ yen radio ni journaux de tɔgɔ bɔ o kuma na pour le moment c'est trop compliqué ayiwa wari kɔni ma sɔrɔ a situation filɛ n'i ye wari in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 71 millions 250 000 2018 2019 90 millions plus les 200 millions de Boubou 2021 34 millions plus les 97 millions payés en 2021 mais reçus en février 2022 et ensuite 50 millions kelen bɛ o dira 2020 n'i ye mandat ta k'a da ɲɛ kɔrɔ mandat si tɛ a sɛbɛn tɛ min kan mention aide à la presse mais mandat kelen bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ o de sanfɛ ko appui à l'achat d'équipement o 50 millions 2020 o sɔrɔla cogo di an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ kɛra ministre ye ko Yaya Sangare a nana maison de la presse la o y'a sɔrɔ nin salle in kɔnɔ chaise tɛ yen duguma salle fitinin kɔnɔ chaise tɛ yen saleba kɔnɔna na chaise minnu bɛ a bɛɛ kari-karilen don studio dɔ bɛ yan nɔ la minɛn t'a kɔnɔ an ko Yaya komi e kɛra ministre ye a y'a sɔrɔ Dra ye yan président ne ye Urtel président ye i bɛ se ka an dɛmɛ cogo jumɛn na pour que ka équipement dɔ di anw ma a ko bon ne kɔni bolo a tɛ yen mais n b'a ɲini premier ministre fɛ ministre wulila a taara fɔ premier ministre ɲɛna yali i bɛ se ka n dɛmɛ n ka ordinateur ni chaise ni fɛn dɔw ɲini k'a bila maison de la presse la wa Bubu ye 50 millions d'a ma o 50 millions ministère de la communication ye o bila ka na maison de la presse la minnu b'a ɲɛmɔgɔya la o don u ye minɛnw san k'a bila yan o wari bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn 600 millions ma ka taa 2018 la ka n'a bila bi la hali wari min tilala 2020 ka kɛ ni Bubu ka 200 millions ni 71 millions ni 90 millions o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de bɛnna 602 millions 591 950 o de bɛnna o kan. Président, ni kuma in kɔni samana kosɛbɛ aw ni gouvernement cɛ fo ka se jamana kuntigi ma a fɔra ko ale fana bɛ nin ko in kalama
mais aw ka bɛnbaliya kun yɛrɛ n'a fɔra ko k'i ɲininka e yɛrɛ y'a kɛ mun de ye aw ye ko dɔ de kɛ min ma bɛn u ma wa k'a fɔ kabini ninnu nana u ma se ka dɔrɔmɛ kelen mago ɲɛ kunnafonidilaw ye kunnafoni yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na gouvernement ma se ka jɔyɔrɔ fa u la mais Asimi fana jɔda kɛra mun ye nin na aw ma ɲini k'a ye yan bon ni kɔni sera k'a fɔ an ye vraiment nin bɛ kɛ sababu ye k'an bɔ kunpanna nin ko in na quoi mun de gɛlɛyabaw ni jamana marabagaw cɛ parce que aw ni gouvernement bɛ se ka bila ɲɔgɔn na mais après aw ni transition ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka tila ka ɲɔgɔn ye ka bɛn ko la o bɛɛ bɛ se ka kɛ. ayiwa sisan gouvernement ye baara kura dɔ daminɛ ko ministre min ye baara min kɛ k'i ka t'o ɲɛfɔ i ye ministère sɔrɔ état min na i ye min kɛ i k'a ɲɛfɔ turu nana se anw ka ministre de la communication ma a ye baara minnu kɛ a y'u fɔ a da nana se aide à la presse ma a ko k'a ta 2018 la ka n'a bila sisan na jamana ye 600 millions de di presse ma a ma nkalon tigɛ o mais a fɔra k'u y'a fɔ min ma ko rectification baara min kɛra o kɔnɔ k'a k'o de fɔ bon wari minnu tilala ni e nana état ka kɛlenw fɔ o la mɔgɔ minnu ma aide sɔrɔ a mɛnna a bɛ hakili wasi bila mɔgɔw la mɔgɔ caman ye ne wele ko an ka bɔ an ka ministre jaabi an ka communiqué kɛ ne ko bon ne m'a kun ye sabu ministre si ma tɛmɛ plateau in sanfɛ ko min ka secteur mɔgɔw bɔra ka taa ka kuma démenti déjà bɛnbaliya dɔw bɛ anw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni hakiko kuma ye ka kɛ ni fɛn wɛrɛw ye ni anw nana bɔ ko ministre ye nin kuma min fɔ ko o ma fɔ a ɲɛna a fɔra a ka san kelen kɔnɔ a ye min kɛ a k'o de fɔ bon a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ k'u ta fana fɔ hali an ka ministre yɛrɛ a fɔ an bɛ kɛ sababu ye ka mankan wuli mais pour moi ce n'est pas la peine a t'a kun bɔ an y'an da de kuma kan ŋunuŋunu nana ministre ta in tɛmɛna sinon la preuve ministre tɛmɛna plateau sanfɛ le 16 mai 2022 plus de 2 semaines après anw ma fin fɔ ministre ye anw ma jɛ fɔ a ye parce que pour nous a kɔni taara ka kuma fɔ pour que ka bilan dɔ dégager ça c'est pas un problème mais minnu bɛ télé lajɛ n'u bɛ hakili sɔrɔ olu b'a dɔn k'a fɔ 600 millions de transition ka wari dilen ye 600 millions wari tilalen yɛrɛ fɔra a la an nana an da de o kan ko nana gɛlɛya cogo di a mɛnna ne ye lettre dɔ adressé président de la transition ma n ko n b'a fɛ n'a ka ɲɔgɔn ye parce que janvier an n'a ye ɲɔgɔn ye o janvier an ye aide à la presse ko kuma in fɔ a ɲɛna o janvier an ka mɔgɔ min wulila ka taa hakili la n'u y'a sen bɔ a la ka sɔrɔ kuma fɔ a la an y'o kuma fɔ a ɲɛna o janvier o y'a sɔrɔ banda o ka gouvernement ye layidu ta an ye k'u bɛ maison de la presse in dilan o baaraw bɛ sen na o janvier an ka dalala min n'a tiɲɛnen don hali ni ye yan tila k'a ɲɛ ni goudron ma kɛ dalala na k'a dilan ka ɲɛ nɔgɔ bɛ tila ka cɛ k'a da kana bɛ kɛ tiɲɛnifɛn ye ne ye nin kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ président de la transition ɲɛna a ko n ma n b'a lajɛ ka fɛn o fɛn ni n bɛ se k'a kɛ walasa nin ko ninnu ka se ka teliya n bɛ o kow lajɛ mais k'a ta janvier la ka n'a bila sisan na taama mɛnɛ sisi ma bɔ n ma baasi y'o la hali n'a sɔrɔla o kɔfɛ activiste dɔw bɛ yen minnu tɛ maliyɛnw ye olu yɛrɛ reçoira bɛɛ y'a ye télé la bɛɛ y'a ye Facebook sanfɛ mais en tout cas ne m'a reçoit m'o kɛ baasi ye. président Banjugu Dante Ba Sidiki Touré ye kunnafonidila ye bon an tɛ se k'a fɔ kunnafonidila tun don ka d'a kan a ko a bɛ baara jɔ a b'a ɲɔngiri a ɲɔngirili fana dɛnnen don a ka tiɲɛw seginni n'a ma o de y'a to a ye baaraw ɲɔngiri Ba Sidiki ka kibaruya in wulilen ka se bi ma a ma dogo mɔgɔ si la aw yɛrɛ ye dɛmɛ min don a ye a ma daminɛ Ba Sidiki la aw ye nin kɛ Mali kunnafonidilaw caman ye an bɛ fɛ Ba Sidiki ko in a ko nana cogo di mun de bɛ Ba Sidiki ko in kun kan ɲɛma sɔrɔ a la wa a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga fana bɛ nin ko in kalama kosɛbɛ e fana ma wuli ka jɔ kɛ ka s'a ma ani 1,600,000 ko min fɔra premier ministre fana fɛ tiɲɛ don wa hali n'a y'a sɔrɔ i da sera a ma mais o t'a to an k'i ɲininka dɛ 1,600,000 min fɔra gouvernement fɛ a ɲɛfɔ an ye. ala nana kɛ Ba Sidiki bɔra ka kuma ka tila k'a fɔ ale b'a ka participation suspend an ka instance la a bɛ maison de la presse la a bɛ ASEP la Ba Sidiki ka bureau tɔ min bɛ yen Ba Sidiki démissionné olu y'a ɲini sisan k'u bɛ taa Kuluba ko ka taa u ka haminako dɔw fɔ ye olu reçoit olu dun ye maison de la presse membre dɔw ye nka maison de la presse ma reçoit u taara Kuluba président yɛrɛ m'u reçoit mais a ka conseil dɔw y'u reçoit u bɔra yen ko rencontre kun organisé len don u ni premier ministre fana ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre kelen b'u reçoit ko tiɲɛ n'a ye ne ko tiɲɛ yɔrɔ bɔra yen mun na a ma mɛn ministre ye lettre cɛ anw ma k'an ka aide situation kɛ u k'a dɔn u bɛ min kɛ anw ni premier ministre ka mɔgɔw an ye réunion caman kɛ a ka ca kojugu wari minnu dira an ma a tilala cogo min na n y'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ni premier ministre ka taa sigili la ka n'a bila bi la nin y'a kalo 12 ye mais ani ne ye ɲɔgɔn ye a ka ca siɲɛ 10 ye jamana n kelen n'a kelen an ye ɲɔgɔn ye a ka ca siɲɛ 10 ye en privé et en rencontre élargie kuma si tɛ yen ma min fɔ a ye nin ko in bɛ dilan ni volonté politique de n y'a ɲɛfɔ a ye ka explication d'a ma maa min tu as le privilège bonya dara i kan i ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye kalo kɔnɔ siɲɛ kelen e taara min ɲini a fɛ ni o ma ɲɛnabɔ k'o ye fila ye soit tu demandes l'impossible soit l'autre est de mauvaise foi ɲɔgɔn ye laban min ne n'a ma sigi o kɔfɛ ka kuma a ye kuma min fɔ n bɛ segin a kan a ko Dante nous sommes d'accord sur notre désaccord ça veut dire que e ni ne an tɛna bɛn kuma na ne fana ko a ma si nous sommes d'accord sur notre désaccord ce n'est plus nécessaire de discuter o sɔrɔla mun fɛ ne sera a ma
monsieur le premier ministre ako basiriki senga bo fena ne ma bashi fo yala hani basiriki bora la munu mina ka remplacer lu bayna ka mogode mais min kadne na sur la min bi reprocher la basiriki la ko c'est une situation intime qui concerne sa vie privée ay maison la presse yere ka toyi ay basiriki wele car ça on y est trop boila ka sababu ya keninde ni ko nga bona kuma e kenema ambi bona ngono kera basiriki yere na don ayere makafo ani yoro intali mankan a bene libéré autrement ne fana bi mogodon ga remplacement autorisé mais on votera de ni ko ne manya ki élection et résultat contesté il faut contester ni droit di ani argument di mais ni o te tiere la ni ni ka bina fo jamfa ni bekera ka bambi ta kasigi na nyogo no fe ama président premier ministre président de la transition trop fo kuma na de on balla ka mu ya tra sente nya ko premier ministre ko président de la transition de a décidé ko a tɔgɔ ka bɔ a la ko et puis ale ni maison de la presse président ye ɲɔgɔn ye ale y'a fɔ a ɲɛna ko enquête de moralité de kɛra Basidiki kan a jirala k'a fɔ k'a ni baara in man kɛ sabu sika kɛn b'a la ko ne y'a fɔ ale ɲɛna ko enquête min kɛra SOE fɛ k'o tɛ ne ɲɛsira la ne ko ni mɔgɔ min jɔ k'a fɔ président da kɔnɔ kuma t'i ɲɛsira la SOE ka enquête kɛlen t'i ɲɛsira la i jɔn bɛ bolo dɔ kan or ne de ye min fɔ ale o t'o ye ne de ko ale ma a ka Basidiki yɛrɛ wele min b'i reproché la o k'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna mais ne taara fɔ ko ne ko enquête tɛ ɲɛsira la ça veut dire que je suis devenu un rebelle ne fana bɔra k'a fɔ n ko premier ministre ye kuma min fɔ m'a fɔ bi m'a fɔ sini min tɛmɛna n'a cɛ o ye nin de ye a ye min fɔ CNT la o ye nin ye an y'o kuma bila ye maintenant ka segin ka na kuma kɔnɔ Basidiki ka bureau mɔgɔ tɔ minnu taara premier ministre fɛ yen a y'a fɔ olu ɲɛna k'u ka lettre ci ale ma ko aide à la presse sara la maison de la presse ko wari min d'u ma ko 600 millions wa prévu bɛɛ bɛ ale yɛrɛ bolo u ka lettre ci u ma ale bɛ prévu di ninnu ma o dun y'a sɔrɔ ale ye papier bɛɛ minɛ ne bolo dépense fɛn fɛn kɛra wari la wari donna doncogo la o rapport bɛɛ kɛra k'o bɛɛ di ale ma dernier rapport min dira premier ministre ma c'était le 20 avril o mɔgɔ ninnu fana ye lettre sɛbɛn k'a di premier ministre ma k'a ka prévu d'u ma ko wari sara la ko gɛlɛyara pourquoi parce que ministre bɔra tɛ la ka million 100 ko kuma fɔ premier ministre ye mɔgɔ dɔw reçoit k'olu ka lettre ci ale ma k'ale bɛ prévu d'u ma ko wari sara la an dun y'a fɔ e yɛrɛ premier ministre ɲɛna k'a ta ni sayina ka n'a bila ni sayina nin de sara la an y'a f'i ye siɲɛ caman ne yɛrɛ y'a f'i ɲɛna n ko a bɛna ka a ka wari min calculer 50 millions min donna minɛn na a bɛna k'o fara kan a y'o bɔ a la 361 millions dɔ min tilala ni tɛmɛna a mɛnna a ka n'o kumaw ta k'a n'o disa kumaw la an ma se ka ɲɔgɔn faamuya o kuma kan ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n y'a kuma mɛn mais n b'a fɛ ka min yɛrɛ da ko kabini Choguel ninnu nana fanga ɲɛmɔgɔya la k'u ma dɛmɛ las'aw ma a bɛ se ka kɛ aw mago bɛ dɛmɛ min na aw m'o sɔrɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɛmɛ dɔw bɛ se ka s'aw ma mais a tɛna ale ka bolo kan yala u ka magoya masaw ma bon aw kunnafonidilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi a yera k'a fɔ farafarali bɛ ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'i y'a ye ASEP mɔgɔw bɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa président bara o tɛ hɛrɛ ye dɛ o kɔni ye ko ye ko min vraiment n'a y'an dabali ban ani wari min bɛ di aw ma ka di kunnafonidilaw ma a wari kɔrɔ aw fana t'a tila aw ka tilacogo la dɛ i kɔni ye commission ko fɔ mais a kɛra cogo cogo kɔni duguduguma kuma t'a la parce que an y'a mɛn k'a fɔ journaliste dɔw bɛ ka taa ko ka dɔ d'olu ma olu ka hakɛ d'u ma k'a sɔrɔ commission tɛ an b'o jaabi fana nɔfɛ galon ye haramu ye o tɛ ministère de la communication na o tɛ premier ministre la ne filɛ nin ye maison de la presse ɲɛmɔgɔya in na nin ye a kalo 18 ye 1 an et demi an y'a télé organisé sur nos textes an ye journée mondiale de la radio organisé an ye journée mondiale de la liberté de la presse organisé an ye atelier organisé pour les journalistes pour les animateurs pour les acteurs des médias sociaux ni dɛrɛmɛ 5 n'a bɔra primature la a y'aw yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye walima ni essence litre 1 bɔra primature la wali ou bien ministère la k'a don maison de la presse kɔnɔ yan hali kiyama ka sigi mais journaliste jɛkulu bilala ne banjugu kɔ yan kan dɔgɔya kan neni ko n tugun bɛ transition nɔfɛ n ko bɛna min fɔ aw ye ministre tɛ Mali la ne bɛ min ka so yɔrɔ dɔn ma waso ma kafa ma yaada mais ni kuma don sara n ka kuma je ne suis pas venu à la maison de la presse les mains vides bon o duuru ma di an ma fi ma d'a ma jɛ ma di an ma gouvernement m'a fɔ k'an ye wari détourné dɛ premier ministre kɔni nin kuma in fɔ mɔgɔw ɲɛna a y'a fɔ mais a y'a dabɔ min kama an b'a walawala dɔw bɔra groupe whatsapp sanfɛ an ka wari dunna a donna tan a bɔra tan kiri kara kiri ne ka mɔgɔw commencera ka énerver n ko hey attention ne fa ye kuma dɔ fɔ n ye ni mankan wuli kunkan ni fɛnɛ ye mankan wuli a bɛ kɛ wo wa wo ye foyi tɛ faamuya la ni mankan cira i hakili sigi n ko donc ne ye communiqué bila n ko ni ala sɔnn'a ma alamusa tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka na n'a ka di journaliste min fana i bɛna kunnafoni ɲini na bɛɛ welelen don an nana o de la alamisa don salle in kɔnɔ ka projection kɛ wari ninnu dira di cogo min na k'a ɲɛfɔ o la an ye ɲininkali damadɔ kɛ an yɛrɛ la fo ɲininkali 11 o ɲininkali 11 min n'an y'a kɛ an yɛrɛ la ka ɲɛsin ministre ka bɔli ma ani premier ministre ka kuma ma o fɔlɔ ye mun ye an ko ministre min bɔra k'a bɛna taa rectification bilan kɛ pour 1 an o bɛ taa mun 600 millions ko kuma fɔ et surtout que 600 millions min wari b'a la min yɛrɛ tilala a mɛnna o dunna o kuma banna ɲininkali filanan an ko est ce que ni 600 millions fɔli ko kuma in a ma dabɔ de ka confusion créer dans l'esprit des gens et surtout an bɛ waati min na ɲininkali sabanan min n'an y'a kɛ
Ango kuma in fort là. Yalu ma fo ka fo ko ni commission bi convoqué. Ministère de la communication de commission convoqué pour que bara nga kewa. Yiningal nani nami nanya fo. Ango yali ministère ba donga fa mo commission convoqué parce que war mu ndira tête la libo. Yiningal duru nami nanya ke. Insegena odeka ka jira ka fo. Premier ministre o talela, o te ministre la mi nye deme kelendo auna ka fo karsa ayeni mine akabara kenai. Yiningal woro nami nanya ke. Ango yali premier ministre mi nye leidu bakele ni kelenta aunye na kelematine. Muno mu dama ko mana. Yiningal wolobla mi nanya ke. Ya maison de la presse mi na rénovera. Administration et continuité de. Mais gouvernement temene o de a marché di ka fembe la dina nguli ga jom kunga. A rénovation kera à 171 millions. Au 171 millions de remèdes d'Urumadi, on m'a dit, ministère de l'urbanisme de appel d'offres que entreprise n'y ka war dama, entreprise n'a ka war barake à Taranaïre. Et puis, entrepreneur y a barake. À l'heure où je vous parle, il n'a pas encore reçu son argent. Selon ce que j'ai appris. À avoir le trésor de là. On t'a calé. Yiningali seginami, nanga mo yiningali ke. Muna uka kuma kono ma fo, ko journaliste groupe fitini be, ani video mani bakele ni tambi gnye fambe, minu bi bara la premier ministre ye, abi min kala oliye na dama mo kuma na fema ke maison de la presse. Pourquoi mo kuma fo? Yiningali kono ndona yemi. ORTM bi maison de la presse kono. Muna ibita kuna foni dafa baldi ORTM min sanf. Yali o te ka sababu ya fana ni ORTM min bi maison de la presse kile kono na nga nyugo nyona wa. Yiningali tanami nanga mbake bi mo mana kuma ay malon fara nyonga anga be est ce que ni kuna foni nun dili sisa har na so ko tinyoro war nun dira amena ka di ni di chugoina ana dira mo munu mawlu tara condition mina un président démissionnaire membre de la maison de la presse au cas bureau équipe mo to information de vérité au lieu de massa pour déstabiliser la maison de la presse yali na fa jume mini na sisa andu mala ko male nga be ni ngal tan kelena mi nambake aka kere imad fo ki kuma fo nunu nyana ko jugu kama. Mais au lieu de faire un peu de journaux ni mo commencer à faire 600 millions détournés là. Mon primature m'a pas fo amo fo onyana. Pourquoi m'a démenti? Onyeni ni ngal tan kele minke anya jira ka fo ni ama jabi anya rabse ka jabi do di ala. Ama fo ko nkera ni tuba na ko kumbala de mais on yere fe. Akumbi sa ka munyi. Folo bembalea mimbi transition nyamoko ni on ni nyoncha ka kene hakiko yi. Abise ka koyi. Kunflana premier ministre tarakuma munu fo CNT kono noti sababa yi ni ne bora ka fo ngo kuma ta chen. Peut-être au dimia to bala ba fe ko o tajuru sarabo. Kuma sabana ye munye journée mondiale de la liberté de la presse min kera. Anya jira ka fo ngo geleya mi ni journaliste ya soro nyina. Kabri presse ko damna malama de ga nyona geleya so. Radio tugu ya kuma fo, journaux tugu ya kuma fo. O fanda kuma min forane embargo tlena. Peut-être au fana digira gouvernement. Certainement ko misaka koy. Mais kun wera mi misaka yala. Premier ministre bara konnana. Na bi kuma ka gele. Wala ya juguta kam ko secrétaire parti politique ni presse sembala. Ni parti politique ta kuma koroma sunu de au ma 100. Oluka wara masara nyina sanani. Mais ni parti ga wara sarko kuma fara wati ubi ala mine santante menena. Wara mindra parti uma. Ubu fara nyonga. Ça fait beaucoup de milliards. Autre nouveau parti nous classé. RPM, ADEMA, URD, CNID, Kodem, Parena. Voilà ni parti mounufle ni milliards hake de duruma ni sa hake ngonnana. Et puis we bara minga jama we faso janfa, we dunta, we bota anyi war munduma fleni. No kera virement do be activé, olubo parti politique war ga tike. Parti we dota, we faso janfa, anga sabali kabara kan dane madu parti la. Depuis ala kan damadu maka parti la. Nyeminke we syndicalisme ni président. Mais na franga chefo nywana. Premier ministre mi barake. Ni virement no boka parti tanku war du ya dun. Et démocratie clé akra fanga bele le fla kono de. Ateteta ani ibekata. Ale premier ministre maga ministre fanga fla ba kono. E bi sembola jogodi. Presse ko fana aba fa ka média fana remplacé carrément par les réseaux sociaux. Donc tous les moyens sont bons pour nous détruire. Ngo ni te premier ministre ka barakatay. Ni te premier ministre ka barakatay bi te premier ministre ka barakatay sini. Ni ma mo fara nyonga masaka de medo ana kana kun kar nyona. Kana ambla nyona. Ay mo wele 600 millions sur la amour de nyafo. Maintenant munu kun fabriquera kana sali kono ku prépare kana mangan wuli sali kono. Una na changer de changer 600. Ko to wana ho. Ko warto burburni mimbe ko karamuni. Ko muna au tête là. Ah mangana na wuli ko do yo kuma donc ko non ko anga nyere bunya parce que ko do be bi kuma kuntoye ni war mimbe nanga mini yer kuma refa c'est comme si mimbe bulan jene ndo ko anta va sont améliorée donc comme on a ko bi mangan wuli le mangan wuli on s'est calmé et on a compris quand même que ordre du jour kunto no fait on a sujet de changer sinon sujet comme no fait 600 millions in borami asoro la chogodi maintenant war to mimbe au gestion ni o nyefole bi ke maison la président so ko nyefo yoro fladi yoro folo o ye maison la président assemblée générale dépenser minanya ka nga nyefo yi asoro la mu fe munanya ke yoro flana gouvernement mi nye wari ndama kungurni o de se ka nyininga ay mu nga warla au gouvernement ba don anyi mu nga warla pourquoi parce que anya rapport min ke ka di premier ministre ma anya rapport min ke ka di ministre de la communication ma dépenser munu kera a détailler lembe a kononana
donc journaliste mu tusi anga wari mba fo aw nyana aka kuma fo ka bogala donc journaliste ka warti ambi tant que war ma fara nyonga commission nga sigi ni min diri ma odi tay tant que ma dossier ladu ni bi warti la 2020 55 millions i ka ngana ni 2019 dossier odi ni élément mu fo aw nyana ba munu bala ko ka war bo do yokuma do fo ya amala ben naka segaka do nana o masura fana dum do ya do ta do ya bota menji na journaliste ton de la pourquoi munu ba ko ki patron mo ko tesara fintadi mo ma jatedi mo ma e ko na ibna era la presse war d'état ina fo korle abi luru sugo fitini jege fitini kri kra kri a d'abord professionnalisation de médias de ben daga mama d'abord la kan dorénavant que nous sommes là dossier kolondon siège tembolo war ka atetla namba justifier état de nyana anana pour mettre les choses dans l'ordre anyo refondation kuma mi fo ambo barad la président Banjugu Dante mba fe ka min do sisan o bena kenga ɲiningali wolonfilana ye kabini bara in daminɛ don min na ni bɔra urtel ɲɛmɔgɔya la i nana suganti kalata kɔfɛ ka kɛ mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmɔgɔ ye maison de la presse ne ko e bɛ nin baara in daminɛ don min na mun ni mun de kɛra i ka laɲiniw ye walima ambition jumɛnw de b'i la baara in ɲɛmɔgɔya dir'e ma don min na fo ka se bi ma e ye mun de ŋaniya k'a fɔ i b'a kɛ ni min gɛlɛyara i bolo walima n'i sera ka min kɛ i bɛ ta baara in na don min na e ŋaniya yɛrɛ tun ye mun ye an bena don min na tɔn in ɲɛmɔgɔya la an y'a fɔ k'an bi a fɛ presse ka refonder o refondation kɔnɔ ne ye layidu 11 de ta n sigidon a layidu fɔlɔfɔlɔ n ko an b'a fɛ maison de la presse in ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a ni jamana tɔw ta ti da ɲɔgɔn kɔrɔ tuguni sabu an ta kun bɛ i n'a fɔ magasin ayiwa a ye maison de la presse kunnunama y'a mamɛ aw sigilen b'a kɔnɔ bi a bɛ cogo min na ye ko ye waso ban minnu bɔlen don bi ko wari kunkurunin min bɛ yen ko k'a tila a don ta a bɔ ta u tile kelen m'u ka journaux ta u tile kelen ma t'u sigi ka page Facebook kɔfɛ jɔn ko ala an ka maison de la presse ɲɛna an m'o kuma m'u da dɛ yɔrɔ in diɲɛ bɛɛ bi u tile kelen m'u jɔ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la président bala ka wuli ka se bɛɛ ma ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ ma kungo sɔrɔ k'u maison de la presse ma wuli k'i jɔ k'a b'a kungo ɲɛnabɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bala ka formation ɲini k'a di mɔgɔw ma nin si ma fɔ ko wari ka di an ma sɔrɔ fana dun o y'i kungo de on m'intimide pas an ti chantage fɛ o an bɛ sigi ka fɔ o bɛ se ka ɲɛ mais min mankan ci o ci an tɛmɛn'o tile kan dɛ jamais filanan min n'an y'a fɔ k'an b'a fɛ k'o kɛ an k'an b'a ɲini ka presse fara ɲɔgɔn kan ala b'a dɔn kira b'a dɔn mɔgɔ si ma deli k'a ɲini k'a bɛ anw ɲɛ k'an m'a to an ni ka ɲɔgɔn ye an bɛ journaliste encourager a ye fara ɲɔgɔn kan a ye fara ɲɔgɔn kan a y'a ka tɔnw la ɲɛnamaya se wɛrɛ t'an y'o an tɛna mɔgɔ diyagoya min na a ye fara ɲɔgɔn kan sabanan min bɛ yen an ye texte proposé o texte 6 de bɛ yen bi nin y'a san 20 ye texte ninnu bilala a ma se ka kɛ projet de texte 6 a projet de texte ninnu projet de loi ye 3 ye projet de décret ye 3 ye projet de loi min n'an y'a bila yen il y a la loi portant sur régime de presse et délit de presse an y'a jira k'a fɔ kunnafonidila man ka taa kaso la bilen k'a sababuya kɛ a ka baara kɔnɔna ye mais dorénavant a ka di an ye ni journaliste ye ko kɛ n'a bɛ juger a kana taa kaso la a bɛ se ka condamner a ka wari sara mais kunnafonidi sara kɔnɔ ni fili yɛrɛ ka baara kɔnɔ kaso la don ka bɔ a la o projet de texte in filɛ nin ye gouvernement ka tabali sanfɛ an ye min fana proposé mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ taa don dɔ ka journal la ou bien a bɛ taa dɔ ka radio so la a bɛ kalo 6 kɛ sɔɔni dɔrɔn a bɛ bɔ dɔrɔn ko ale ye directeur de publication ko journal b'ale bolo ale ye radio de directeur ye an y'a jira k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ radio ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ télé ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ journal directeur de publication ye ni 10 ans d'expérience t'e la et puis a k'a sɔrɔ fana yera organe reconnulen ye min ye donc n'o yer'i la ne hakili la e bɛ baara in i b'a nafa dɔn voilà des propositions que nous avons fait qui sont sur la table du gouvernement projet de loi dɔ fana bɛ yen o ye accès à l'information ye kunnafoni dɔw bɛ yen an ka jamana ɲɛmɔgɔw i b'a sɔrɔ an ka kunnafoni bɛ di kɔfɛ mɔgɔw de ma olu b'a lase mais an yɛrɛ ka journalistes olu tɛ kunnafoni sɔrɔ donc finalement rumeur bɛ développer donc an ko an b'a diyagoya jamana ɲɛmɔgɔw kan u ka priorité accordée presse nationale ma ka kɛ loi yɛrɛ ye ni fɛn minnu bɛ yen kunnafoni ka di kunnafonidilaw ma u k'a lase projet de loi sabanan min bɛ yen o ye loi sur l'audiovisuel ye alhamdulilayi rabbil alamin an ka téléw cayara mais a b'a la k'a fɔ k'an ka wari minnu sara ni état ye presse dɛmɛ l'état crée la richesse l'état améliore les conditions de vie des gens parce que i b'an ka radio jateminɛ i b'a ye ko radio dayɛlɛ mais i t'a mɛn ko radio sara a tɛ san mun na chantage b'a la mɔgɔ nini b'a la mɔgɔ dɔgɔya b'a la mɔgɔ jaja b'a la walasa wari ka bɔ ka di ni o ma bɔ ka di min mana bɔ la o bɛɛ y'a dɔ ye donc ni sérieux kɛra la tu fais pas du sérieux tu t'en vas minnu n'a ka kan a ka di olu ma maintenant minnu b'a wɔwɔ ci la u b'a dɔn ni sérieux kɛra olu sen t'a la o ni nin doléance sugu b'a bolo 2 de b'a sɔrɔ sinon bi kunnafonidilaw n'aw kan ka wuli k'aw jɔ ko la hali élection présidentielle min bɛna se n'a sera ka sɔrɔ nin texte ninnu ma adopté transition fɛ kunnafonidilaw kan ka wuli k'u jɔ i n'a fɔ cɛ kelen de candidat min n'i tɛ nin voté an t'i fɛ jɔnni bɛ se ka nin ta anw ye an ka 0,025% ni candidat min kan b'a ne bɛ 0,25 ta ni min ko bɛ 0,1 ta a b'a tɛrɛmɛ sa n'aw bɛnna min na o tɛ sa wa bon nin de bɛna kɛ sababu ka presse ko bɔ nɔgɔ la ni kuma o kuma fɔra nin fɛn in bɛɛ kɔfɛ a bɛɛ k'alo kan an tɛna mɔgɔ dɔgɔya an tɛna fin fɔ an tɛna jɛ fɔ ko min bɛ sen na nin de don o de kama journaliw sɛbɛn u bɛ kumaw fɔ kuran kɛ a don ta bɔ tan u ka sabali ko wari tɔni min bɛ k'a kɛra mun ye n ko wari tɔni min bɛ yen ministère b'a dɔn an ye min t'a la
primature ba dan min tala o koroma sulu mi ya mbara ke to damine to mais la presse ka wore kelende la fo saba fala fala muy et de la presse no cotisation de la flana urtel ka projet de be ko studio tamani anye mais la presse fangale indi studio tamani ma o le location wor do sarawla il paye par trimestre 1 million par mois et en même temps ni sali location wor no kera o salu wari anta di journaliste ma warla ni mo wara mun na ba do lu en même temps corona ko no ne na watina rencontre te kala partenaire u tara et anye yanchi kabara min kala kalo chamambo ka karo wuli derme kelente sorla ubunu ka machine branché courant bi jeni jibi jeni karo wuli lendo mugo bi amunu bara la obisa mais ni fin fla tumbe ni me mo tonchi wuli ka jo maison la presse la meno nya fo awi folo en aucune opposition o ye fin o te fin sutrale obi ye nya la kogo perempere na cheno chona be wi président Banjugu Dante abe komi anga baro imbe ka sa kuncheroma ikoni i anjabili munke a jaranye ambi foki wala imando anya me fana ka fo maison la presse yere o miye mali kuna fondilaw ka sobaye akira togo ni kuna fondilaw nana na wakati bula ta wakati bula modo de be munu bu dairi menyini wakati bela jele no yi barakelaw yi yala ulu be condition yumana wa walma e nale isiraga yelema do do alawa maison la presse barakelaw ka damne secrétaire la hali munu be yoro koloshi kabili ni yoro in koni jora ambora dar salam kana manekura ala ni amadu tumani ture ka wuli ka jo barakelaw fana be lahala jumena kadaga onye dugu klubaw de on fana on be kuma chama mede o de la ni nana kakanga dai kluka ani ka kuma labani ika kangarda kumaw anga soro ka sira dima mbe kuma nya faw yana mo be maison la presse la be bar la be santani shegimbo contrat de travail kelen tout la INPS tout yi debi madame Kansa edo akuma foli mba fobi aka famia chairman de la presse la madame Kansa edo maison la presse la ne nanango bon maintenant je vais voir la situation du personnel qui fait quoi lien de travail du même maison la presse non c'est mo kelen pe mimbe ni contrat yira ola o madame Kansa o contrat ko tunno ko antaro de nyini ko copie yele madame Kansa ka war masra INPS la nyina a changé gindi 8 ans carrière à l'INPS. Voilà des situations qui sont des réalités ici, qui sont inadmissibles. On dit que les mots comme folie là, mais on y a la réalité inondée. Car ça y a d'autres, car ça y a beau temps. Mais il faut commencer par balayer devant sa propre porte. Voilà, n'est aux réalités d'oeil. C'est très grave. Les salaires entrent dans le document. On y a dit qu'il faut amener un contrat de prestation de services de Kana Aouye. Parce que moi, je mène à Yoro de la Nina, Foko, Ibita, ou Amoko, ni Fango, ni Rabata arrangé. Contrat de prestation de services est mouillé, il y a un engagement. Voilà ce que tu fais en contrepartie, voilà ce qu'on te donne. Au moins, il y a une base dans la collaboration. Donc, situation est au niveau de. Comment tu as la Diana? Et voilà les informations que je voudrais donner. Ambalmo kunungo obena juin-kalo kletani nanima Mali al-Islamé ton yerouka kuluba noye au conseil islamique du Mali ale tunye wele dake kuna fondilaw ye kaseka nyefoli mimbe talike barusigi mi tun jujona yerou fe namanya jamana marabolo nyemo tunya jira kafu ubena haklina mimbe talike Mali re aseli yoro olu la sanuali mimbe talike misiriko okunganko kibriyauka o temenen kofe hali munumbe nube hadamaden waju yala bɛɛ kan ko kɛ wa minnu bɛ ka kɛ olu bɛ ka kɛ sira jumɛnw kan siga kɔni tɛ min na kunnafoni sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ yan olu y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔw wulila k'a jira k'a fɔ mali sira dakun na bi dakun min ni diinɛ ko a bunakun ma ta famaw fɛ ba la a bɛ ɲini kana taa ka dan kɛ diinɛmaw yɛrɛw de bɛ bɔ ka ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn lagosiw ni tɔgɔtiɲɛ walew ani taabolo lagosiw nin de tun kɛra al-Islamɛw taabolo ye Mali kɔnɔ nin kuma min fɔra hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ min ye diinɛ ani diinɛmaw cɛla gwɛlɛyalen min bɛ bi furugufurugu bɛ se ka ban cogo min na o y'olu fɛla ye wa hali diinɛ laseli ani diinɛ a bɛ ganse bon minnu kɔnɔ n'o ye misiriw ye ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw kɔni ka hakilina de y'o ye o ye koɲuman ye nga min ye haut conseil ɲɛmɔgɔw diminkun ye u y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka taa ni olu tɛ o de senfɛ u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka sɔbɔ o sɔbɔli de kɛra sabu ye u ye wele bila Mali al-Islamɛw ma ka bɔ Mali dugumisɛn ni dugubaw caman kɔnɔ ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kan min kɛra juin-kalo tile 12 tɛmɛnen jamana yɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Centre International de Conférence de Bamako dɔw ko a ma ko CICB nin baara in kɛra
waati jan kɔnɔ alisilamɛw yɛrɛw ɲiningara yala u b'a fɛ a ko ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ. O kɛnɛ de kuncɛlen jaabi jɔnjɔn min bɔr'o la. O jaabi o kɛra alisilamɛw yɛrɛw ka ɲɔgɔn da sumusumu kɔfɛ. A bɛ komi nin kɛra alisilamɛ ɲɛmɔgɔ fanba hakilina ye. Maaba caman tun bɛ yen i n'a fɔ Mohamed Traoré, u ko min ma ko Traoré ba, ka se Mohamed Maki ba. Mali alisilamɛ denmisɛnw ka yɛrɛ wasatɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Ijmaw ɲɛmɔgɔba don. Wa min ye Haut Conseil fana maa don fo ka se Abubakar Yakubu Dugure. Ibrahim Jabi ale ye diinɛ lasela ye. Ijma o tɛmɛnen kɔfɛ Mali alimamiw tɔgɔla tɔnba n'o ye imama ye o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se Carnɔ Hadi Cam ni dɔw ko a ma ko Segukaw ka Cam. An da tɛna se ka s'a bɛɛ ma, ninnu ye maa damadɔw de ye an tun y'a kanu ka minnu ka yeli ɲɛfɔ aw ye. Nka kɛnɛ in yɛrɛ a tun sigi kun ye min ye o ye hakilina ni miiriya min taara u fɛ ka se k'o da duniyama tulo kan. O hakilina ninnu nana ɲɛfɔ maa min fɛ o tɛ maa wɛrɛ ye. An ko de ma ko Mohamed Traoré, dɔw k'a ma ko Traoré ba. Ale de ye sigi ani bɛnkan min taara alisilamɛw ka ɲɔgɔn kunbɛn min kɛra juin kalo tile 12 kɔfɛ. Ale ye ɲɛfɔli ko la, yala o ɲɛfɔli ye mun de ye? Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, aw ni ne an t'an tulo majɔ an k'o lamɛn. Bɛnkan kɛra min ye alisilamɛw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ, an k'o lamɛn walasa anw ka se ka bɔ kunpanna. Mohamed Traoré ye ɲɛfɔli k'a la. An bɛ baara in daminɛ ni masa Taala tɔgɔ barikama ye. Duniya hinɛ labɔlen tigi don, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Haut Conseil islamique Mali kɔnɔ nin y'a ka sariya talenw ye. Fɔnko ɲɔgɔnya min bɛ kɛ wajibi ko la ani ɲɔgɔn sama min bɛ misiri ko la, nin ye sariya talen ye Haut Conseil islamique fɛ o koɲɛ in dilanni na. Tano bɛ Ala ye, danfɛn bɛɛ jɛlen ma don, bonya ni nɛɛma ni kisi an b'o ɲini Ala fɛ a k'o kɛ cidenw la kɔrɔ talen kan ani a somɔgɔw ani a jɛɲɔgɔnw. Fɛn min bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, an k'a dɔn misiriw ye Alahu Taala ka so de ye dugukolo in kan. An k'a dɔn wajuli kɛko ɲuman fana ye nebi ɲumanw ni cidenw de ka taa sira ye, bonya ni nɛɛma ni kisi bɛ u ma. Wa dɔnnikɛlaw fɔ ka taa se alikiyama ma, olu de ye nebi ɲumanw ni cidenw tiɲɛtabaga ye nin baara fila in na. Nin baara fila in kɛko ɲuman de bɛ adamaden ɲɛ a yɛrɛ kolo la. Nin baara fila in kɛko ɲuman o de bɛ sigida fana ɲɛ, o de bɛ jamana ɲɛ. Awa sariya kolo Kuranna ni hadisi la wajibi kɛko ɲuman u y'o fɔ k'o perepere latigɛ k'o ban. Misiri ko ɲɛnabɔli a n'a dilancogo ɲuman sariya ka kolodenw u y'o fana fɛsɛ k'o bɛɛ lajɛlen fɔ k'o ban. N'i y'a lajɛ Kuranna kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko didenw kofɔra sura min kɔnɔ o aya 125 Ala ko yen nɔ, Muhamadu i ni mɔntonw a ye wele kɛ ka taa Ala ma ni kodɔn ye, a ye wele kɛ ka taa Ala ma ni wajili cɛɲi ye. Ni ɲɔgɔn sɔsɔ donna o wajili ko la, aw k'o fana kɛ ni walew bɛɛ lajɛlen la cɛɲi ye, aw k'o kɛ ni kuma bɛɛ lajɛlen la cɛɲi ye. Alahu Taala ko fana Suratul Jin n'o ye jinɛw kofɔra sura min kɔnɔ o aya 18 na Ala ko ye k'aw k'a dɔn misiri minnu filɛ nin ye ale Alahu Taala taw de don. An kana fɛn bato k'a fara Ala kan a kɔnɔ, an kana fɛn wele k'a fara Ala kan a kɔnɔ. Nka ni maa min tigi ye anw ka wajuli kɛnɛ lajɛ bi, ni maa min ye anw ka misiri ko ɲɛnabɔli kɛnɛ lajɛ bi, jɔrɔba bi minɛ a la, hamiba bi minɛ a la, ka d'a kan mun na fɛnw bangena kɔnɔ fɛn min tɛ a dɔ ye. Ɲɔgɔn nɛniw bangena kɔnɔ, ɲɔgɔn buruja bangena kɔnɔ, ɲɔgɔn bɔdala o bangena kɔnɔ, ka adamadenw lebu o bɔkolo la o bangena a kɔnɔ, ka maninfinw yɛrɛ kun jaatiw fana lebu o bangena a kɔnɔ. Wa silamaya yɛrɛ ka fɛn sabatilen minnu bɛ yen n'u ti yɔgɔyɔgɔ kabini Alakira cido olu caman lamagara ka burujali fana se u ma anw ka kɛnɛ kan bi.
awa mangaw fana cayara misiri kono kosɛbɛ kɛlɛw cayara kono wayaw cayara kono nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye wajuli kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye misiri ko kɛnɛ kan min bi kɛ sababu ye ka bagabaga ɲɛsin jamana ma min bi kɛ sababu ye ka yɔgɔyɔgɔ se jamana ma a yɛrɛ ka basigi la ani jamana yɛrɛ ka taaɲɛ la awa o kama sa misiri ko o dilanni kɛko ɲuman ɲininin kama wajuli dilanni kɛko ɲuman fana ɲininin kama jamana in kɔnɔ yan Haut Conseil islamique ale min ye alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ kɔrɔtalen ye min bɛ u kungo fɔ faamaw yɔrɔ min b'a la n'a bɛ ɲininka silamɛya ko misɛman na kumaba bɛɛ la jamana in kɔnɔ ale ani jɛkulu caman silamɛya tɔgɔ la u y'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka alimami tɔnba u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sariya dɔw ta wajuli ko kunkan ka sariya dɔw ta misiri ko fana kunkan o sariya ninnu ani o koɲɛ ninnu o de natɔ filɛ nin kuma nata in kɔnɔ a fɔlɔ ye min ye wajuli bunakun kan wajuli bunakun kan fɛn fɛn tɔgɔ ye k'a fɔ alisilamaya ka taamasiyɛnbaw alisilamaya ka ko sabatilenbaw maa ko buruja maa k'olu yɔgɔyɔgɔ o bɛ jate kojuguba ye mali kɔnɔ ɲangili belebele bɛ kɛ min fana kunkan alisilamaya fɛnba ninnu bɛ n'a fɔ dani masa belebeleba in yɛrɛ ka burujali se o ma ka fɛn se o ma ani min man kan wali mɛlɛkɛw ka burujali se olu ma wali cidenw ka burujali se olu ma wali nabi ɲumanw ka burujali se olu ma wali masa taala ye kitabu minnu jigi ka bɔ a yɔrɔ kana adamadenw kanani kama ka burujali se olu ma ani ala kira somɔgɔw kisi ani nɛɛmɛ b'a ma ka burujali se olu ma ani ala kira furumusow ala ma jɛnna u ma ka burujali se u ma ani ala kira jɛɲɔgɔnw ka burujali se u ma ani walijuw ani maa ɲumanw ani alisilamaya yɛrɛ nɔngɔn n'a samasenw ani ayiwa limaniya fana nɔngɔn n'a samasen ka burujali se nin fɛn kelen kelen bɛɛ ma o bɛɛ jate kojuguba ye jamana kɔnɔ ɲangili bɛ se ka kɛ fɛn min na nin ye sɛbɛn nin y'a sariya fɔlɔ ye sɛbɛn sariya filanan fɛn min ye ɲɔgɔn nɛni ye min bɛ wajilikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛɛ lajɛlen kan sira bɛɛ lajɛlen kan ka taa bila hali bɔlɔlɔ siraw kan ɲɔgɔn nɛni ani ɲɔgɔn buruja mali kɔnɔ yan o bɛ jate kojuguba ye ɲangili bɛ kɛ kojugu min na a sabanan ye fɛn min ye maninfinw ka mankanw o kumakanw ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan ani maninfinw jaw ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan ani video ninnu ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan k'o kɛ ni fitinɛ yɛrɛ sɛnɛli ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ ni fitinɛ yugubali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn na o fana o ye kojuguba ye mali kɔnɔ kojuguba min b'a la ni ɲangili bɛ kɛ a la nin tun ye wajuli koɲɛ ye fɛn min ye misiri koɲɛ fana ye sariya minnu taar'o la o filɛ nin ye o tuma naaninan ye fɛn min ye misiri ninnu mali kɔnɔ u bɛ jate sugu fila ye misiri dɔw ye jama misiri ye sigida misiriw don bɛɛ jɛw don misiri dɔw fana bɛ yen o ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye maa kelenw ta don wali silamɛjɛkulu dɔw ta don wali fan dɔw ka misiri jɛlen don nin ye sariyaden fɔlɔ ye misiri ko kan a duurunan misiri minnu bɛ yen nɔ n'olu ye jama misiri ye n'olu ye sigida ta ye o de ye misiriw ye minnu mara n'o de ye jama ta ye min mara ye sigida ta ye a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ ko sigida misiriw a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ o tuma na fɛ ko ayiwa jama ka misiri a wɔɔrɔnan misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o de ye misiriw ye
min mara min tigiya o bɛ segin ka taa maa kelen dɔ ma a y'a ka misiri jɔ, wala tigiya bɛ segin ka taa ayiwa silama jɛkulu dɔ ma n'o ye association ye a y'a ka misiri jɔ, wala a bɛ segin ka taa fan o fan ma sa maa min y'a ka misiri jɔ o ye misiri sugu filanan ye Mali jamana kɔnɔna na. Sariya 7 fɛn min ye jama misiri ye min ye sigida misiri ye o misiri façon ayiwa o koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa o sigida in de ma, o bɛ segin ka taa o jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen o de ma. Nka misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ni maa kelen ka jɔli don wali jamakulu dɔ ka jɛli don ni olu de ka tigiya bɛ a kan, o tumana fɛ o misiri ninnu fana koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa a tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ma. Nka a kɛra jama misiri ye o min ye sigida misiri ye wala a kɛra maa kelen kelen misiri ninnu ye, a bɛ wajibiya kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan u ka sariya, Ala ka sariya nabolo kɔlɔsi u ka baara nin kɔnɔna na. A bɛ wajibiya u ma jamana fana ka sariya kisɛ minnu talen bɛ u k'u jija k'o fana kɔlɔsi u ka misiri koɲɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ. O tumana fɛ fan fila in bɛɛ lajɛlen. A 8nan an k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko alimami, misiri alimami ale de ye ɲɛmaaba fɔlɔfɔlɔ ye misiri kɔnɔ. Ɲɛma tɛ min ɲɛ misiri kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko alimami. A sariya 9nan o alimami o sigili sigida misiriw la jama misiriw la o sigili koɲɛ o bɛ segin ka taa jama n'o sigidaw de ma, n'olu ye min sigi o de y'u ka alimami ye. Misiri minnu b'a la ni misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw don, ni maa kelen ta don wali association ta don wali fan dɔ ta don, o tumana fɛ o fana alimami o sigili o bɛ segin ka taa o tigi kɛrɛnkɛrɛnnen o de fana ma. Sariya 10nan an k'a dɔn alimami nɔlabila n'an b'a fɔ ma ko nayibu o ni seliwelelaw olu bɛɛ lajɛlen misiri kɔnɔ min ye jama misiri sigida misiri ye, o tumana fɛ alimami a sigili o bɛ segin ka taa olu de ma. Jama min ta don sigida min ta don olu de bɛ alimami ayiwa ka alimami falanko ye n'o de ye alimami ka nayibu ye, u b'o sigi nka u tɛ se k'o sigi abada f'u kɛ alimami kɔnɔna ko ɲini ko in na k'a fana ka sagoya ɲini ko in kɔnɔ u kɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye wajibi bilen ye jama misiriw kɔnɔna na. Nka fɛn min ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o de ye association wali maa kelenw ka misiri ye, a cɛ ka ɲi kosɛbɛ adamadenya la bɛn sira kɔnɔ. N'o fana alimami nayibu bɛ sigi, n'o seliwelela bɛ sigi, u k'u jija kɛ alimami fana kɔnɔna ko ɲini o ko la k'o kɛ bɛn kɔnɔ. Sariya 11nan an k'a dɔn k'a fɔ misiri maa minnu sigilen b'a kɔnɔ n'o y'a ko ɲɛnabɔ misiri ye n'u b'a fɔ ma ko comité de gestion, n'o de ye misiri koɲɛw ɲɛnabɔ jɛkuluw ye, a bɛ wajibiya olu ma u kɛ alimami u ka ayiwa a kɔnɔna ko ɲini misiri koɲɛw labɛnni na, kow ti ta u fɛ k'u cɔrɔ alimami da la. Alimami de ye ɲɛma fɔlɔ ye wa alimami de bɛ ɲininka o ko ninnu fana na, ko ti ta k'a cɔrɔ a da la. Sariya 12nan an k'a dɔn alimamiya a dulonnen don alimami si la fo a ka taa fatu don min na. Fɔ n'a yɛrɛ ye alimamiya sariti dɔ tiɲɛ, fɔ ni darula dɔ cunna a yɛrɛ kan min bɛ se k'a yɛrɛ bali alimamiya la, o kɔ a b'a ka baara kɔntine fɔ ka taa a sa. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn minnu ye fɛn lɔkɔlenw ye fɛnba samasenw don ni sariya in kɔnɔ min b'a la dulonnen don wajibi ko la, minnu dulonnen don misiri ko la, o tumana fɛ o y'an ka sariya 13nan ye, o ye Haut Conseil ka sariya 13nan ye. O ye mun ye k'a fɔ fɛnɲɔgɔnya fɛn fɛn n'a bi kɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ kuma la, n'a bi kɛ nin ko in kun kan misiri ko kan wali wajibi ko kan, o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli a n'a ɲɛfɔli
o kungun na ɲɛɲɛ o bɛ segi ka taa Haut Conseil islamique de ma a yɛrɛ ka sigi sɛbɛnw a n'a yɛrɛ ka sigi papiyew sariya minnu b'o kɔnɔ a fana bi sɛmɛ o la o ko ɲɛfɔli bɛɛ bɛ ale bolo. Sariya 14 na ni Ala nana kɛ sariya minnu talen filɛ nin ye ni dɔ nana kana dɔ wuyan dɔ nana kana fili kɛ a kɔnɔ o tuma u k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye ɲangata ye min ka kan ka sin i ma k'a da i ka kojugu kɛlen kan wajuli kɔnɔ. Ɲangata min ka kan ka da i kan ka da i ka kojugu kɛlen kɔnɔ misiri ko la o tuma Haut Conseil islamique o de y'o ɲɛnabɔbaa ye. Tuma dɔw la a b'i ka wale jugu yira i la k'i ni hakili yira. Tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i sigi k'i jalaki k'i sigi jɔn na. Tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i ka alimamiya dulon ka se waati damadɔ ma ale yɛrɛ b'a ye ko wagati damadɔ min bɛ wasa kɛ i seli la i dan na nin ko in kɛli la. O la sa k'a bɛ ɲini jamana faamaw fɛ jamana faama minnu da bɛ nin ko fasɔn ninnu na a bɛ ɲini u fɛ u k'u jija ka Haut Conseil islamique dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o tumana fɛ nin baara ninnu kɛko ɲuman na a ka sariya ninnu talen ninnu olu lawaleya ko ɲuman na o bɛ ɲini olu fɛ. Sariyaden 15 na ni ko bonyana kɛra dulɔkini kanba ya tɛmɛna a dan kan a tigilamɔgɔ dan bɛɛ lajɛlen tɛmɛna a fɛ Haut Conseil islamique dɛsɛra a ko la o tuma min ye wajibi ye faama minnu b'an bɛɛ lajɛlen kunna ko bɛ ta sa k'a di u ma Ala kana Haut Conseil dɛsɛ a ka sariya tataw la. Sariya 16 na ani a laban jamana faamaw welelen don jamana kiiritigɛlaw welelen don u k'u jija kɛ labaarali ɲɔgɔnya kɛ kɛ bolodon ɲɔgɔn bolo don o ni Haut Conseil islamique ni ɲɔgɔn cɛ mankanw dilanni na mankan minnu dulonnen don waajilikɛlaw la mankan minnu dulonnen don alimamiw na mankan minnu dulonnen don diinɛ ɲɛmaaw la mankan minnu dulonnen don misiri koɲɛw la a bɛ waajibiya an ka faamaw ma u k'u bolo di Haut Conseil islamique de ma fɔlɔ u kana tɛmɛ o kan abada ka sariya si ta fɔ o tumana fɛ u ni Haut Conseil islamique kɛ ɲɔgɔn ye o kan o kɛ sira di u ma jamana ka basigili kan. Bonya ni nama ni kisi caman Ala ko k'a ka nabi ɲuman Muhamadu ye a n'a somɔgɔw ye a n'a jɛɲɔgɔnw ye Ala ka kisi kɛ min ye kisi caman ye fɔ ka taa se juru sara dɔ ma n'o ye kiyama dɔ don ye. Jɛkuluba min sigira jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la misiri koɲɛw dilanni kama wajibi koɲɛw dilanni kama n'u y'u ka sigi kɛ Bamakɔ yan farafin kalo sari furancɛ kalo tile 13 kira bɔli magan ka taa Madina o san 1443 o min bɛnna Nabila Isa bangini o san 2022 o kalo 6 o tile 12 ni ye Haut Conseil ka sariya talenw ye. An balimaw aw bɔra ka Mali alisilamɛ tɔnba a ɲɛmɔgɔw ka dantigɛli lamɛn min fɔra Muhamad Traoré ba fɛ hali kuma dɔ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'aw tun bɛ nin ko in kunpan na sigi min bolodara dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen sigi in jaabi bɔra lahala minnu na o de dara malidenw tulo kan sisan nka an b'a da u tulo kan nin kɛnɛ in kan kunungo lansarada waati min na wele tun bilala kunnafonidilaw ma Haut Conseil islamique du Mali a ka cakɛda ni a ka bolofara min ɲɛsilen don kunnafonidilaw yɛrɛw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma anw yɛrɛw tun bɛ kɛnɛ kan radio Benkuma tɔgɔ la nin kɛnɛ in bɛɛ kuncɛlen an baaraɲɔgɔn kunnafonidila dɔ bɛ yen u k'a ma ko Dawuda Bɔrɛ ye kunnafonidila min n'a bɛ ganseli kɛ rajoso la min wele tɔgɔ ye radio Patriote aw caman bɛ nin rajoso in dɔn kabini bɛɛ bɛ sɔrɔ wagati min na ni rajoso in bɛ Mali yɛrɛ a rajoso fɔlɔw fɛ o radio Patriote baarakɛla don a fana tun bɛ kɛnɛ kan o kama an y'a wele don kibaru kɛnɛ kan bi a kana ɲɛfɔli k'an ye kuma minnu fɔra Mali alisilamɛ tɔnba ɲɛmɔgɔw fɛ yala a fana ye faamuyali kɛ wa
Dawuda Bware i bisimila do kibaru kɛnɛ kan. Arasijale an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin hakilila ninnu na non seulement i ye kuma d'a ma ka da kan k'a fɔ kunnafonidila caman kun bɛ kɛnɛ kan i y'a fɔ cogo min ne kun b'a fɔ k'a fɔ nin ko in na Usumayala ne ka faamuyala Usumayala ni déclaration fɛ ka da kan n'i ye bɔlɔlɔ sira lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ min bɛ wajulu kɛ u bɛ wajulu kɛ n'u hakilila de ye u tɛ wajulu kɛ ni kuranɛ ka taabolo ye anw yɛrɛ minnu ye mɔgɔ kalanbaliw ye a ko la a kɛra sababu y'ala an t'a dɔn an b'a fɔ cogo min na Mali ye jamana min ni bɛɛ kun ɲɛ jɔlen don Mali la n'o bɔra yen i b'a ta k'a lajɛ u ka u ye demande laɲini minnu fɔ n'i y'o laɲiniw ta k'u lajɛ yɔrɔ dɔw b'a la o diyara ne ye kosɛbɛ ka da kan denmisɛnnin kunda ɲɔgɔn sama bɛ misiriw kɔnɔ u ye point dɔ souligner ko Mali alimaminakaw la alimami b'i sigi ni jama ka laɲini ye n'o bɔra yen ko alimami ka falaku o fana n'o bɛ sigi u kan ka alimami ɲininka a ka hakilila la o yɔrɔ n'o bɛ ne hakili jigin misiriko mankan min bɛ yen n'o bɛ Bamakɔ sigida 5 kɔnɔna na n'i y'o o ko in ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ misiri kelen mɔgɔ 2 mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni an bɛ se o yɔrɔ ma dɔɔni i b'a ye an ka wari u ko misiri bɛ jɔ sugu 2 la misiri gestion ye gestion 2 ye gestion fɔlɔ ye mun ye jama mana jɛ ka min lasigi gestion 2nan ye jumɛn ye mɔgɔ kelen mana wari bɔ a yɛrɛ kunna k'a ka misiri jɔ a ba ka d'a ye cogo min a b'a kibaruya kɛ ten bon maintenant Mali kɔnɔ n'ale n'a sɔrɔ o ma bɔ a la o y'a taabolo ye o ye hakilila u ka baara ninnu olu ka ɲɛ an y'o faamuya sɔrɔ o la mais fɛn min ye jamana baara ta fanfɛla ye an b'a ye ni waritigiw ye misiriw rénovation kɛ i b'a sɔrɔ misiri jɔlen don a mɛnna mais waritigiw dɔw bɛna dɔrɔn ka wari b'u kunna ka misiri kɔnɔna dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ ni image dira dɔrɔn mankan bɛ wuli ka jɔ misiri kɔnɔ alors que an b'a ɲini o conseil islamique fɛ ne ka faamuyala u ye décision bɔ sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye wajulu kɛcogo jugu la ou bien i ye nɛni kɛ réseaux sociaux kan ne yɛrɛ bolo kun kan ka sanction Usumayala u kan ka nin baara in ta directement le haut conseil islamique Mali kɔnɔ Mali ye jamana min silamɛ ka ca kosɛbɛ u ka taa ni loi di assemblée nationale ma u ka a promulguer ka voter o yɔrɔ bɛɛ la ka bila en application o ye ne ka faamuya ta fanfɛla ye o yɔrɔ kɔfɛ n'o kɛra mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wajulu kɛ ne bɛ appel min lancer o ye malien fɛn o fɛn n'i kɛra silamɛ n'i bɛ wajulu kɛ il faut k'u ka commission dɔ bila sen kan o commission min bɛ mɔgɔ karamɔgɔ ka niveau étudier k'a dɔn k'a fɔ n'i ka wajulu n'a niveau b'i la dɔnniya b'i la i ka wajulu ka sɛbɛn ka d'i ma n'i bɛ kɛ alimami ye sɛbɛn ka d'i ma n'i ma tɛmɛ o cadre kɔnɔna na o conseil islamique k'a lajɛ ka commission sigi n'a sɔrɔ a baara bɛ sen na an b'a ɲini f'u ka accélérer n'a fana baara tɛ sen na an b'a ɲini fɛ laɲini don u ka ko in ta u ka bila sen kan pour que baara bɛ se ka avancer cogo min o kɔnɔna na an bɛ min fɔ an b'a fara jalima an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ye kuma d'an ma nin kɛnɛ kan hakililata fɔ an ye min faamuya ko in kɔnɔna na o ye nin ne ko Dawuda Bware yani an k'i labila ɲininkali kelen ɲɔgɔn bɛ ne fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ conseil islamique u tun ye lasigi min kɛ kununko o conseil kɔnɔna na a bɛ komi taabolow ka ca nin kɛnɛ in kan yala a taabolo bɛɛ lajɛlen mɔgɔw tun bɛ yen wa kuma in bɛ fɔ waati min na k'a fɔ baara ka kɛ ni sariya kura ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛnnaw kan wa n'a y'a sɔrɔ u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan. ok bon maintenant o yɔrɔ la comme an ye kunnafonidilaw ye an y'a ye ne kɔni y'a ye baara daminɛna ni Ibrahim Jabi ale ye kuranɛ kalan kɛ ka dugawu kɛ maintenant i y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ ye ko in lajɛ parce que n ye mɔgɔ caman ye kɛnɛ in kan i n'a fɔ Magiba tun bɛ yen ani ka fara o ko imama président kɔrɔ an y'ale fana ye kɛnɛ kan cɔrɔna caman sɔrɔ kɛnɛ kan bon kɔfɛ ani an ka alimamiba yɛrɛ n'ale tɛ mɔgɔ dogolen Ibrahim Kanta o an y'ale fana ye kɛnɛ kan mais ne bolo nin ko in taabolo la ne ma min faamuya ni o conseil islamique kan décision a kun ka di ne ye ni président ba yɛrɛ kun yɛrɛ kɛnɛ kan mais ne ma président ye kɛnɛ kan bon ma président ka n'a sɔrɔ président kun ye mɔgɔ bila ka na a tɔgɔ la kuma daminɛ na o kun bɛ se k'a fɔ bon président Adara ye mɔgɔ ci ko ka baara présider ta mais ne ma o mɛn kuma in kɔnɔna la kuma kɔnɔ lahalaya ye min ye u y'o ta u y'o ɲɛfɔli kɛ jama ye k'a fɔ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ bɛnbaliya de bɛ yen kosɛbɛ parce que ale ko conseil n'i ye nin ko kuma in taabolo lamɛn o conseil wuli ka Mali silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya bɛ yen parce que bɛnbaliya bɛ yen sira jumɛn fɛ an b'a jira k'a fɔ denmisɛnw de bɛ bɔ ni min ye ko dɔ kɛ bɛɛ b'o attaquer mɔgɔkɔrɔba ninnu tɛ kuma kosɛbɛ mais an b'a ɲini mɔgɔkɔrɔbaw fɛ u ka kuma denmisɛnw fɛ Mali denmisɛn bɛɛ ye kelen ye n'a fɔra ko jeunesse taabolo de b'a ka kɛ dɔgɔyaliman ye bon ne bolo o dɔgɔyaliman nafaba tɛ o la kosɛbɛ o le kɛ an ka miiri
ka développer amala ka miiri de an bɛ se ka ɲɔgɔn lagosi cogo min na an bɛ se ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ cogo min na ne kɔni bolo o sira kan o tɛ taabolo ɲuman ye mais ni président yɛrɛ kun yera kɛnɛ kan je pense que mɔgɔ caman kun bɛ se ka fɛn faamuyaba sɔrɔ mais an t'a dɔn min na président ma ye kɛnɛ kan an yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko conseil islamique président ba an ma ye ni point de presse kɛnɛ kan bon an kɔni t'a dɔn min y'a empêché ka na au contraire point de presse lu kun b'a fɔ bon président ma na mais ni yamaruya de y'a to ni darula de y'a to a ma na mais an m'o kuma mɛn bon n'u kun y'a ɲininka n'a kun ye kuma di anw ma yen nɔ an yɛrɛ bolo kunna kuma d'an ma an kun n'u ɲininka mun de la a ma na kɛnɛ kan bon maintenant an b'a ɲininka n'a ye kuma in mɛn n'a ye information sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ou bien n'a ka mɔgɔ bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye k'a dɔn min y'a to a ma ye kɛnɛ kan an bɛ se k'o kɔnɔ o kɛra an bɛna kɔnɔdɔfili ko ye an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la sisan o ye nin jaabi. an balimaw nin tun ye dawuda bɔre ka bɔ radio patriote la ale ye seereya minnu sɔrɔ au conseil islamique mali alisilamɛ tɔnba ka kunungo lajɛ la n'o lajɛ in kun tun ye ka alisilamɛw ladɔnniya sariya kura minnu taara diinɛmaw u yɛrɛw minnu bɛ dantigɛliw kɛ ala wele yɔrɔw la o furukufuruku barika tun bonyana jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fana tun ye wulikajɔ kɛ kibaruya minnu tun bɛ senna o kibaruya ninnu walasa a ka se ka jɔ alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku tigɛrɛnzonyali kumaw hali ɲɔgɔn burujali kumaw nin tun cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw kan o min ŋaniya tara mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o de bangena nin jaabi ninnu na maa caman bɛ ɲininkali kɛ bi ko mun de y'a to alisilamɛw ka tɔnba ɲɛmɔgɔba o tɛ maa wɛrɛ ye o ye sherifu usumani madani hayidara de ye o sherifu usumani madani hayidara ye ko a tun kan ka ye kɛnɛ kan kunungo hali ni sherifukɛ ma kɛnɛ sɔrɔ nka fanga perepereya tigɛli di aw ma ka fɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen sigi min jaabiw bɔra kunu o sigi yɛrɛ waati min na a nun bɛ don ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ Bamakɔ yan centre international de conférence de Bamako o sherifu usumani madani hayidara in tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ tun ye dantigɛli kɛ hakilina ni miiriya ni kɔlɔsili minnu b'a fɛ ka ɲɛsin alisilamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ani alisilamɛw ka bɛn ma sherifukɛ ye kuma min fɔ nin baara in yɛrɛ bɛ koromo kari waati min na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sherifu usumani madani hayidara ale ka dantigɛli kumaw k'olu lamɛn. an bɛ ala de fo ka segin ka ala fo ka ala barikada kuma surunya kama kuma bɛɛ fɔra ka ban an bɛ nisɔndiya yɔrɔ min na bi an k'an ka ala fo kosɛbɛ nin ye donba ye don min mali y'a ɲini fo a dɛsɛra la fo ala y'a di bi a t'i n'a fɔ nin kɛnɛ in dabɔra an filɛ kɛnɛ ka cogo min na ko a labɛnna de k'a kɛ dɛsɛ kɛra la de faama o faama tɛmɛna mali la a bɛɛ y'a seko kɛ nin baara in na a si ma se an b'a bɛɛ kɛnɛ ka fana a seerew bi yan ani minnu y'a baara kɛ o de la limama sigira an fɛ alimamiw ka tɔn ni limama don ne ni amadu bile de wulila ka jɔ su fɛ tile fɛ a ka se ka sigi ka fara an karamɔgɔ tɔw kan nka wuli ka jɔ a n'a boli ne na amadu bile de y'a kɛ pour que limama ka sigi comme ni an yɛrɛ dɛsɛra ni alimamiw sera ka bɛn silamɛya bɛ ɲɛ an ye limama ŋaniyani nin de ye amadu bile bɛna ne fɛ yen don min na a ko ayidara ne kɔni nan'i fɛ n b'a ɲini fɛ ala kama n sera mɔgɔ dɔw ma o ko min ka gɛlɛ olu ɲɛna k'o ye ta ye tuma na n nana ɲini fɛ i ka sabali pour que an ka se ka nin baara in kɛ i kana foyi fɔ maa ye hali ni maa min y'i nɛni i k'a to ala ma ne ye layidu ta amadu bile ye n ko n sɔnna n ko mɛ n bɛ layidu kelen f'u ye kabini ala ka ne da n ma maa dɔgɔya kabini ala ka n da n ma maa tigɛ o ma n ka kuma na mais histoire b'a seereya histoire b'a seereya ne b'o wele da mali bɛɛ kɔnɔ ni kasɛti kelen bɛ maa bolo ko ayidara ye nin fɔ ne ma wajuli la n bɛ fɛ a tigi k'a bɔ ni i jaabi tɔ tɛ ko ayidara ye nin fɔ k'a resa ma mali bɛɛ n b'a kasɛti ɲini kabini ala ka n da ne ma maa neni ma maa ta kɛ n bɛ fɛ a ka faamu fɔlɔ o de la ne ko amadu bile ma n bɛ layidu d'i ma layidu kelen dama de don o layidu ye jumɛn ka na maa jaabi n ko n b'o layidu de d'i ma ɲɔ tɛ i kana maa neni kabini ala ka n da ne ma maa neni ne de bɛ neni n bɛ n ta sara n ko mɛ n bɛ layidu d'i ma ayidara t'i maa jaabi tuguni limama sigira tan de n bɛ fɛ k'a fɔ ye an seere caman bi kɛnɛ kan yan an ni minnu wulila an ni faamaw ye nin baara kɛ président minnu tɛmɛna k'a baara kɛ u b'a ɲɛmaaya di gouverneur ma Bamako yan an bɛ jɛ k'a kɛ papier kurulen bi to yen alors a taara ɲɛfɛ sisan fo silamɛya bi n'a fɔ a bɛna kɛ théâtre ye an ka jamana kɔnɔ o la
faamaw y'a ye jamana tɛ se ka to tan a tɛ se ka to tan an bɛ faamaw fo ye an b'a fɔ Asimi ye a n'a baarakɛɲɔgɔnw ko an bɛ dugawu k'aw ye an b'aw kɔfɛ faso jɔli la mais an b'a fɔ ye k'a da kan Hayidara de bɛ kuma kabini Ala k'an da ma ka mugan du ma mugan ɲini a fɛ mais n'a ye ɲuman kɛ an b'a fɔ ni ɲuman kɛra o bɛ fɔ ne y'o fɔ ye cɛ min kumatɔ bɛ tanbaki faamako la ne Hayidara tɛ n ka demande t'u bolo kabini Ala k'an da ne ka demande t'u bolo o la ne bɛ kuma ni n ka Ala de ye sabu an bɛ bɔ yan n dɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na yan ye waati de ye an bɛɛ bɛ taa sitanɛ bɛ se mɔgɔ la tuma dɔw la nka ne tɛ segin kɔ Ala k'an kisi Ala k'an kisi o la n bɛ fɛ k'a fɔ ye Mali fanga bi olu de y'a yira k'a fɔ Haut Conseil islamique aw bɛ silamɛw de tɔgɔ la aw bɛ basigi de tɔgɔ la alors aw bɛ ka taa sira min fɛ nin ye wajuli ko ni juma kutubaw la don o don alimamiw bɛ minɛ ka datugu o tɛ anw faamaw hakili la ye n'aw m'o faamu anw t'o fɛ fanga de y'an wele k'a fɔ anw m'a ɲini u fɛ dɛ olu de y'an wele jamana tɛ se ka taa tan o tuma na an bɛ min ɲini a ka bonya bɛɛ b'a la a ye taa lase Haut Conseil a ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan a k'a lajɛ wajuli bɛ kɛ cogo di ka sɔrɔ dɔ ma dɔ dɔgɔya juma bɛ seli cogo di ka sɔrɔ dɔ ma dɔ neni misiriw bɛ se ka bila sira jumɛn kan ni alimami tɛ taa kaso la bari tɛ taa misiri kɔnɔ o bɛɛ de kɛra yan ka mɔgɔw bɔ fo k'u durangolow bɔ k'a bila nɛti ka misiri kɔnɔ alors faamaw fana y'a fɔ trop c'est trop mana an ka dan dɔ sira la an mana bɛn min kan olu ti sariya t'an kan dɛ mais n'an yɛrɛ bɛnna min kan an k'a d'u ma jamanadenw b'a dɔn ko fanga bɛ yen bi o la n bɛ fɛ ka min fɔ k'a fɔ sisan ko karamɔgɔ dɔ ko tan karamɔgɔ dɔ ka taaliku kɛ o ka kuma kan o y'anw ka diinɛ taacogo yɛrɛ ye o y'anw ka diinɛ taacogo ye ni ne ko seli fana ye jɔgo 4 ye ni Tarawele ko jɔgo 5 don ne dun y'a fɔ mɔgɔ ye ko 4 don min bɛ ɲini ne fɛ dɔrɔn n ka na ni n ka 4 dalilu ye min ko 5 don min ɲininen b'a fana fɛ na n'i ka 5 dalilu ye kana fɔ i bɛ nin neni kana lebu i ka dalilu di minnu b'a mɛn fa t'u la hakilimaw don u bɛ tiɲɛ na parce que fo ka nin yɔrɔ fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw kɔnɔ ni min ye min fɔ o y'a bannen ye non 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 ni min ye min fɔ o t'a bannen ye dɛ n'i ye min fɔ n'o tɛ ne ta ye Ala ɲɛ bɛ ne dusukun na ni n ye attaqué ne yɛrɛ bɛ bɔ Ala fɛ Ala bɛ bɔ ne fɛ o ye dusukun de ye mais sariya bɛ min ɲini ne fɛ min fɔra n'o ma bɛn ne ma ne kana